tambagate ito ya wakati kude walita helanga jago kabiwa wo mana ka dala nyamba siribe wo nyayo kono sali ala muhammadu kodi nanda mesira kode hali biam mesira to bena kobri yami sila kode kada merci allo ganga ni tini ko ganga ni tini ganga jeli ko magande aha ganga ni tini iledi awa hulake nano he mokolo namo muri ko sidibe namo mokolo atoko mela basabe yenya na malala ni moko sama nya yenya na long amasere muri ko sidibe hula ko ta manigalo ko yi basabe garam pele geleke wali muri ko defle wa ni na muri ko sidibe hulake sarama ibismillah marni namo sila manyi namo sawanya to kule wallahi usiamanye je mko tiseka ite bihambila umetoto wote nyati bare anne bafuna bentakale namo sila dunya tamila janne wallahi ko sabe yinte modi bonna ku holo holo tijam namo kula nanga nanti tonya man la ninyi nana ke sabana honna dinna inshallah barate dani made ni ala sonda ala kana kala bat me na ona na beteme duwinna namo bunya ni karama wajibi ole keto ka dekumbe basabe atete li nam premier ministre lettre atete ti barawo barake nam ati dingo dimbambu nam abambura ole sibino helenti basabe wa ategarabina atete barawo barake jana tegenna nam mali yemuye nam na dogo be fora ku nabi sufe nu benaka nam nimbese ka ke basabe abeke togodi namo awori be soro togodi abara be di jonma namo enya na ko jombe se ka ke namo woni ni ngari be gara te kelem pemina wajibi asigi lenfu modi mo silbe ujera namo foka se sayam namo hali sayako ubi nyoko awya be che o che na anofe ya namo kama ka chante se ka be togofo wallahi me mo ba no fe ya namo ani nimbe barake atitetle ko sabe obana namo dobe teme dobe na namo o afana akatle namo mukota fo sera ngamanja wajibi ni alauta national inshallah ni vote de benake namo jamana hamibe mu'minna namo ni miri la ka fo jamaka nafa namo ko soropi namo sirin ka la dewnya sirin ne mo to ka fo kuna namo ni alauta nayo o ngani ada lema namo amana fe ke janata nana namo kata ani atete be barala namo fo ka se bima namo o modibo o de feli ko sabe ka wori bo ka di kelema namo iko dum o frakete namo nga dugutigi kle namo ani sena kake namo ani fama ubenana amba fe anga sira de kadla amba fe anga lekhono de kala amba fe anga sisa unde kala be anga mishu ubese ka bugu chogomina anga jege dinge ubese ka labe chogomina amba se ka ndahi mesoro muso ku takro de ngu tasoro mo de uni fufa fu ku tasoro o mana dlo yiri fe o fe de la bodi bo wili ko ni wajibi o chede ni o wasara tagarani ayata mambake namo ayata manke namo antena na se ka bera jilenfo namo ka agba akalama ko sabe awde umba kalama namo anna nan temela tamakafe atako fata namo ataka edugu wajibi ataw sikaso namo antanya namo bi namo sili ninga ngarango mi namo otewili de otewili taga ninga ngaraga morwe kase ki kalo ka ninga ngaraga ku bore mako naka di tai kata ni kata ala kalimo gore kata fu burana la ninga ngaraga ko ni namo otiere made wallahi otiere onne kan dugo wotede ko sabe no bena ka kaya duti sili naka di kata mori buke bali fe sili be duti de sigando do wallahi mais nous ko ambe ka safie namo sili ay foni ya be bon fakala namo no te bu fede wajibi o kangere tigiwu namo ire yafo ina ko prote wajibi flanante namo ina ona namo ibena jama soro nyaaya tonya samaya ina mori kana ni nyogo jama sigile soro ya namo ni to dimante ko gomante ande wallahi wotia na soro to gomande tumbila namo iba soro abebe foro kono ko so ko ni e fama wuli tuma yewa wallahi
mais i nana sisan a diyara n ye dɛ i balana bɔgɔ la ye hali tun ka to a la fɔlɔ dɔɔni o mana kɛ ala mana jamana in fanga d'i ma i hakili bɛ to an ka sira ko ko wajibi o tɛ k'i fo i ye joli min kɛ an kɔrɔtan a n'a kan fɛ dugutigi n'a ka conseiller a tɛmɛtɔ don ka n'a ka mobili la girin ten ka tɛmɛ a m'i jɔ ka a fa n'a baw fɔ k'a dɔgɔninw fɔ k'a musow fɔ k'a denw fɔ k'a mɔdenw fɔ o fila tɛ wajibi walahi a b'a faso la cogo min na a bɛ jamana tɔw don ten wa jamana kunkanko tɛ yen hali ka n'i tɔɔrɔ k'a fɔ a ye a b'a kalama siga t'o la a sisan o bɛ ala bolo ani animaw a nana ka doni de da kɔrɔ a kelen tɛ se a kelen tɛ se monsieur le maire dugu dunna tɔw bɛɛ lajɛlen ka na doni da kɔrɔ mali ye doni de ye jamana ye doni de ye k'a ta k'a layɛlɛ bɛɛ ka se ka doni sɔrɔ a la awa a k'a dɛmɛ ka don n'aw y'a fɔ k'a k'i kun don a kɔrɔ a b'a kun don a kɔrɔ dɛ aw tɛna n'a jɛ nka k'a fɔ sogo ma an b'i dɛmɛ sini sinikɛnɛ an tun b'a dɔn k'a bɛ tan karisa ma sina fana nana tan n y'a dɔn o man ka taa o ye o de ala sago sago an bɛ tɛmɛ ka foli ni tanuli o bila u ye an y'a mɛn ko dugutigi a bɛ so kɔnɔ wajibi kɔrɔlen don yanna sɔrɔli ka gɛlɛ a ma nka fulakɛ ko ko ale mɔkɛ bɛ sɔrɔ a ye wala fa y'o ye wajibi a n'a k'i ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen mɔgɔ t'a dɔn jɛnatigɛ de don sini ma sini ne ko Modibo nana k'a n'a dɔgɔninw ni ɲɔgɔn ye a don fɔra ko n kɔrɔlen bɛ ko n bɛ so kɔnɔ a dun ma na k'a dun bɛ mɔgɔkɔrɔba bonya awa ko tɔ ka di o ye dɛ a tɔ kɛ yɛrɛdɔn tɛ ala tɛ ala sɔnna an bɛ bɔ yan sisan dɔrɔn a bɛ taa foli bila dugutigi la an bɛ tɛmɛ ni ala sɔnna an b'a fɛ ka duma seli ɲantasoba puisque an ye ci san mugu ma ko dun bɛ cogo min na bɛɛ tɛ se ka lakali bi nka Modibo nana ka doni de da kun kɔtugu u bɛ segin tugun ka na tunu mana la bila tuma min na k'a fɔ ko élection sera président sigi sera a b'a fɛ ko bi a ka kɛ 100% inchallah n'a bɛ se k'o lahidi ta ɲɛ o tuma ka kuma di dugutigi ma ani bonyakan min b'a yɛrɛ fana fɛ a k'o fa n ye o de ala sago sago dugutigi bɛ min mana kɛ Modibo n'a ka jama fo ka waleɲuman dɔn o de nin ye han Modibo min kɛ jamana kɔnɔ o fɔkuntaw ye tugun aw b'a kalama an tɛna na sago bɛɛ ma a nana kalifa aw ka na i kalifa aw ma ka n'i kalifa gangara ma ka doni d'aw kun ale b'a doni ta fanga in b'ale bolo fanga b'aw bolo n'a sera k'a kun sɔrɔ aw sababu n'a ma se k'a ta aw dolo ala m'an kisi la o ma salala Mahamadu salimu rasulu sumano ko jama ka sabari namu ni ya ni da kana nyambi ko ba wuli to ko tonya o ala mo sigoni asiya ko tani plana tani wajibi le filben ko tigeda ben bendo barka amoy dulana sene ga pedini na après sana tia o nyamwa ndungere ko bon febe du ko na ya du ko na ko ye parti de pati ko mare ni anna ta du ko na wajibi ben ne ja ko sabe hani te patina febe be na ta wala de ga ben ne ko sabe ko ga ta sima to ku di bo ani du na sele bi wajibi ale kunyo hulana ne bi ale ko la bara ni fella wajibi bon ni hani mo ta ko doli parce que yo dole je par ma ke ale no ko sabe o ta ke tiens bon nyamo kamara makana wajibi kalmiya bon bara simolo bebe kamara ko ni bara kala ya tanzania ngala ya ka do zawro tonya gorma modima mais mo na du ni population ke ta yerefe ko sabe hakila kan ka bara do ke wallahi mais mo nya to si wajibi dinu kundu ba mo na jama ni ala sondala ala be barga dito inshallah mo barga kabu parce que men ke du ko na ko ne le he ha sugu wolu kunu na de suguli ben da kana mo ti be se wada parce que ti preni tu le donne ka ke ji laski roro parce que be bar o sara bon adressé monsieur le président ko sabe ambe hero même bi ko bi la pour que accès ko ko donc mani Carrefour de Zani Halantita tema quoi sala voilà la président kuma ka hani très bien kuma ɲana tɛgɛrɛ fɔ a ye
Tera ka taa di président ma. Namu on suivant. An bɛ na to tan. Balakaw kuma t'aw fɛ la kɔni. Muso ninnu t'a dɔn n'a tɛ dɛmɛ siya ka kɛ olu si yɔ bari ni manikana kuma tɛ k'i muso ma bari l'a to muso dɔ ka dɔn di hɔ. N'a ja na. Madamu b'u fɛ n'i y'aw fana ma na olu b'a dɔn I so dun tɛ na. hali n'u y'aw fɛ nin de foyi tɛ yen ne yɛrɛ wɔsila la sɔgɔma ne dɔnnen tɛ Namu. olu ka hakilina sɔrɔ Kosɛbɛ. Nde tɔgɔ Haganda Dansira. Namu. Nde le musu le kunna. Kosɛbɛ. Bari kun na ɲande musu le bolo. Namu. N'o ji ko de. Yo. N'o giriwasi ko de. Namu. Giriwasi wulale kɔbiri. Wajibi. Anda mana ji sɔdɔ. Namu. A ka di n'a di ana ɲɛ. Namu. A sanji ma mana k'a te dugu dɔsi. Kosɛbɛ. A di ana de dɛ. Inshallah. Ni musu lu de ma ka nɔ na. Namu. O ka dan de. Alu sigi ɲɔgɔn ɲuman. Inshallah. Alu baden ɲuman. Namu. A dugutigi ho. Mba. Ka limami ho. Namu. Ka mere ho. Ka ke Wajibi. Namu. Inshallah. An baw an balimamuso Mba. denmisɛnw ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Inshallah. A fɔra nin tɛ na fɔlɔ ye. Namu. Kan b'a fɛ ka min fɔ komi waati koronnen don. N ye min ye Namu. o bɛ bɛɛ dɔn. Kosɛbɛ. N'i y'a mɛn bi ɲɔgɔn sɛnɛkɛla tɛ. Namu. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn bagan i bɛ se k'a bayɛlɛma. Wajibi. N'i y'a bayɛlɛma Namu. n'i ma sira sɔrɔ Namu. ka se sugu la ka sanni feere kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ a la. Wallahi o tiɲɛ. Denmisɛnninw tɛna baara sɔrɔ. Namu. Jamana tɛna se ka taa ɲɛ. Ale ko ko foire. Namu. Foire ni sira tɛ. Namu. O bɛ gɛlɛya. Wallahi. Jiko Namu. n y'a fɔ. Tiɲɛ. Musow ye min fɔ. Namu. Anw ka taabolo la. Sɛnɛ. Namu. Bagan mara. Namu. Jiri baara. Mɔni. Namu. O de ye jamana ni fanfɛ an kan k'an sinsin o de kan. Kosɛbɛ kosɛbɛ o tiɲɛ. An mana fɛn fɛn sɔrɔ dugukolo la. O bɛ se ka ban. Namu. Ka n'an y'an panpan sɛnɛ kan. Namu. Diinɛ nataw. Minnu bɛ sɛnɛ kɛ minnu bɛ sɔrɔ kɛ. Namu. Olu de bɛ se ka dɔw la. Kosɛbɛ. Aw bɛ ɲɛsin o de ma. O la tɛ foli min. Inshallah. Ni sira ye. Namu. Mais n ye kuma dɔw mɛn. Namu. Ni ne diyara ne ye. Namu. Aw bɛ k'a lajɛ. Namu. Aw yɛrɛ bɛ se place la. Kosɛbɛ. Wajibi. Maa min bɛ wuli ka jɔ a bɛɛ ye. Namu. O de bɛ kɛ. Wajibi. Aw ka da la fana. Namu. Kɔn waati la. Namu. Namu. K'a sɔrɔ fanga tɛ. Inshallah. Fanga kɔnɔna la. Namu. An b'u fanga kɔnɔna la ka da la ka fɔ ko ka aw ye. Ani jamanadenw ye. Inshallah. Parce que jamana in kɔnɔ baarakɛlaw bɛɛ yan. Tɔɲa. Minnu bɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ. Namu. Denmisɛnninw ka to yan ka kalan kɛ. Namu. Ka baara kɛ ka sɔrɔ. Jamana ni a se b'a ye. Namu. N'an bɛɛ da lajɛ. Namu. K'an fɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Namu. Ka ɲɛsin a ma. Tɔɲa. Ka baara kɛ. Namu. An bɛɛ wasa caman sɔrɔ. Kosɛbɛ. Ala k'o nɔgɔya. Inshallah. Ala k'o nɔgɔya. Ya Rabbi. Foyi tɛ ne bolo foli kɔ. Safɛ kow ɲa. Namu. An bɛ se ka fɛn min k'a la. Nba. An b'a lajɛ k'o k'a la. Inshallah. Monsieur le maire bɛ yan, an ka parti mɔgɔw bɛ yan. Ni Ala sɔnna. Wajibi. N'u bɛ to ka Inshallah. kuma ɲɔgɔnya. Namu. N'an bɛ se ka min fɔ an b'o fɔ. Inshallah. Mɔgɔw ka lettre. Nba. An b'a lajɛ ni hakili ye. Ni Ala sɔnna. Fɔ a la. Wajibi. Inshallah. Ka to k'o la salamu. Salimu. Tɛgɛrɛ. Tibɛ. Namu. O tuma Tankole ka so kɛ. Kosɛbɛ. Mais Modibo ye premier ministre ya kɛ ka bɔ a la fo ka na sigi an ɲɛkɔrɔ bi. Fɛn ye kumakan bɛ Modibo ko mun tɛ jamana jɔ kuma ye. O bɛ kɛ. Tɛgɛrɛ. Bon Modibo Kobiri commune ye ku diya ta bi. Inshallah. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil jɛkulu in ka ku diyara n ye. Namu. I bɛ kɛ parti dɔ la o militant ou bien o parti candidat tɛ bɔ i ka commune yɛrɛ kɔnɔ. O tiɲɛ. Mais e Modibo b'a ɲini tuma bɛɛ e bɛ tɛmɛ Kobiri fɛ. Kosɛbɛ. I fa dugu ye Bafula bɛ n'a ka di i bɛ avion ta bi a se b'i ye. Wallahi. Mais ka tɛmɛ Kobiri fɛ i jɔ. Namu. Vraiment a diyara n ye. Kobiri commune bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la gɛlɛya mun b'an bolo Modibo. Namu. An ka commune denmisɛnninw baara ntanya yɛlɛ an bolo. Namu. O gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ jamana si tɛ se ka développer Namu. surtout denmisɛnninw tɛ condition na. Kosɛbɛ. O gɛlɛya b'an bolo k'o présenter i ye. Namu. Modibo ka bɔ Manantali ka si Tanbaga 104 km. Namu.
kobri bɛ se ka fɔ k'e kan cogo di siraba o yɛrɛ la hali ni ala ye jamana sigi nɔgɔya ma hali ni ma sɔgɔ o ye bɛɛ hakili t'u la ka siraba ko kobri komini gɛlɛya minnu b'an bolo i yɛrɛ bɛ na an ka sigi ta an ka doléance présenté len don an ka garabali n'an ka sigi a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ka sigi a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ sansan t'an bolo an ka ji t'an ka sigi présenté la Moribo awa an fana bi ko kobri komini muso ni denmisɛn dɔlu an kalifa donnen don an na an dun hakili bɛ Moribo la jamana kuntigi sigita nata in kɔnɔ la awa bɛɛ hana i hakili t'a la Moribo tɛ ka tɛmɛ ten fu dɛ Moribo ila ni kanu de kama a bɛ tɛmɛ la na n'an man fɔ an ye an fana ka hakili to a la o de ala sigi sogo maire n'a conseil lu ka fara Tamaga commune i ka kalifa mɛn an bɛɛ ka kalifa ala la ala ka kalifa mɛn yarabi yamajɛ hɛrɛ ala ka d'an ma alimami bɛ a bɛ kuma kun don conseil jɛkulu tɔgɔ la hakili b'a sali ala ma tɔgɔ di Abulayi Danbɛlɛ Abulayi k'a bɛɛ nɔ ni ka ban musow n kɔni sɔnna kelen ma aw ka nakɔ ko in kɔni a sisan ko kɔni n t'a fɔ ko ilon kan dɛ n ye wele ka ɲi bon o ɲɛbɔli ne ka ban garalafini ma tɔtɔ ye ni fɛn na ne i suwa tɔ ɲɛ bila n'a kɔle bari aw nalen aw ye cogo ni aw ka baara kɛcogo diyalen bɛ Modibo ye ɔhɔ alimami i bɛ dugawu don an ye Huladu ka sa oui. الذين ننظر غير المغضوب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من جل يدعو عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمين آمين جمعنا كرتا جمعنا سمايا على كامبين غير ألم غير كلام على من تسفر غير ألم غير كلام مقوم بدرس على تدرس كان كانت غير ألم غير كلام على جمعنا كرتا جمعنا سمايا سلام يا جيد كلا كوزون جمعة كوزون صلى الله محمد Amin amin. Jalo. Ala ka jole le. Ma kuntu ko si. Mana dunia tak pokoknya anak ay mo bunu mun na besi gamo ay Ya mesti bulu di bulu oleh. Ya jadi dia mau cuma oleh naik orang. Ah? Kau? Kita Cuma dia kota. Jadi. Mbak ini sih. Jadi. Awal tanya hari. Wow. Gula kena tak kan
Tambito kawa nyanda su. Ani Juma Selino. Atambe kawa bafula be. Adugo e wasadala. Kawato bola no he. Tambito anatang karhe ini edugula. Ani gangarambe. Ya kila din weje. Mabe kotaje. Nanti do ketre. Cuma miti do audu. Ako e koni cheni ala kaka. C'est bien. Kau saya masih kola. Koni koni. Embarquement. Terima kasih.
Kalau ni tunggu jadi mabang, itu mama tak tahu sama fu. Allah kunde we dugutigi ni ka jama kana ka fawi aba fe kinto mali kumo aba fe ka mali nyamu ko ani aba fe ka dolita ka datu ndale tede au ka bevenge ka jamana be khulu ka du ngona be ko modi bo awa do ga to ka fo ka ko yana re ka ta yire ida jana mo ko kai lama o mali wa o fulake isi kana ire kan fa au matu ka to au ya wuno wa be ba ka au de jaman nafa akon boke mo gerenda awa ni ala ni ka dige ka ko fara ko loke jamana ki se ka bonno ko ni jama famba ma do so family jama to famba be fenso family la ale ta bolo de we ko ta kunde na awe dambe min dama ano dambe ko ni yala na ko ni au barkana ani au ta barkana aboke na temike aba fo kanga dialama akon data fu awe ko ka fo ante se kan ada ala bulu
o de ala saba sɔgɔ an na kun bɛ nin na an kɛ yan fara Mano, Moribo Sidibe ale sera an fɛ yan maa min ye dantigɛli kɛ sisan bɛɛ b'a dɔn ni de ye Modi Sumano ye Modi Sumano de filɛ ORTM Modi Sumano hali n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko kuma tigi don sabu a bɛ to yɔrɔ min na yen ye ŋana yɔrɔ ye Modi Sumano a y'aw bisimila saraka t'a la i ye kuma min fɔ Moribo Sidibe an ka soden don a nakun ye min ye a fɔra de k'a fɔ Modibo bɛna bɔ anw ye an n'a ka don badenya bulon kɔnɔ ka kuma ka sinjiya kuma fɔ an ni Modibo cɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min an b'a dɔn Modibo ye maa min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Modibo ni aw t'a dɔn ni nin cɛsiri kɛ sanga ni waati bɛɛ waati min Amadu Tumani Ture bɛ fanga na Amadu y'a ta k'a daminɛ ka kɛ premier ministre a bɛna waati min gɛlɛya tun bɛ jamana kɔnɔ dɛ a ko ni ala sɔnna gɛlɛya ninnu bɛɛ a bɛ kɔ da kɔnɔ a y'a sɔrɔ sɔrɔ barika kun fiyɛra an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ani hakilinaw nana dugafɔ ko bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min aw ye k'a dɔn a y'o olu bɛɛ ɲɛnabɔ k'i sigi k'i sinsin ka badenya k'o kala ka tila k'a fɔ tugun jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ye k'a fɔ an ka na an ka don bulon kɔnɔ ka badenya kuma fɔ malidenw ka se ka bɛn o y'a sɔrɔ jamana in kun sufɛlen don dɛ o Modibo Sidibe de filɛ awɔ a bɛ bɔ anw fɛ yan nin ye fierté de ye anw yɛrɛ ma yan an ka maa sɔrɔ an cɛla jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ni ye maaba ye min ni a bɛ ka jamana sankɔrɔ ta kosɛbɛ sabu bɛɛ b'a dɔn an ye gɛlɛya min sɔrɔ terrain ko la caman fɔra la dɛ mais ni ye Modibo Sidibe sen bɔ terrain ko la k'a ɲɛnabɔ ale de y'a fɔ a ye diɲɛ bɛɛ kɛ lorsque Amadu Tumani Ture était président de la République Modibo an b'a dɔn a nana yan waati min jamana masakɛya tun bɛ ka ɲini Modibo nana Bafulabe don ne tun bɛ salle kɔnɔ ani maa dɔw nana ka bɔ kɔrɔn fɛ o ye kuma ta a ye kuma ta dɔrɔn kasi dɔrɔn de tora ne hakili la parce que o y'a sɔrɔ maa caman tun bɛ salle kɔnɔ olu ko k'a fɔ olu ye Modibo minɛ ka tɛmɛ anw kan k'a to anw yɛrɛ fɛ yan o ye dabalibako de ye o maa min bɛ b'i ka so ko f'i k'o de valeur dɔn fɔlɔ ni maa wɛrɛ y'a valeur dɔn o kɔrɔ de e bɛ k'a labila mais n'i m'a minɛ don dɔ n'a tilalen a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ n'o dun kɛra o tɛ ale ka laɲini ye mais o ye anw yɛrɛ ka laɲini ye o kuma ye tɛgɛrɛ fɔ Modibo Sidibe nana Modibo nana o waati min o barodasigiw bɛ kɛ salle kɔnɔ yɛrɛfɔ waati a nana yɛrɛ kalifa Bafulabe maradenw na o don ne hakili b'a la le maire de la commune rurale de Bafulabe Kane Dugu de tɛ Damasale Kane ko a bɛ Modibo ka kuma bɛɛ lasɛbɛntiya Bafulabekaw ye wuli ka jɔ fɛn ka ɲɛsin ka taa Modibo Sidibe ma a y'i jɔ a jama kɔkɔ bɛɛ c'est-à-dire que politique kɛkun fila de bɛ yen dɔw bɛ politique bila a minɛn kɔnɔ dɔw bɛ politique kɛ fanfara ye mais fanfara politique de ɲɛ ka di mɔgɔ minnu tɛ faamuyali kɛ kosɛbɛ a ɲɛ ka di olu de fɛ mais n'u bɛ sigi ka réflexion kɛ min bɛ politique bila a minɛn kɔnɔ n'a bɛ maa nafa vraiment o mɔgɔ de ka dɔn fo an ka jateminɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Modibo ye maa ye maa min n'a bɛ se ka jamana in bɔ dibi la a bɛ se ka jamana in sama an bɛ dege min kɔnɔ k'a bɔ a n'a ka hakilina a n'a ka kalan n'a ka dɔnniya o ni politique ka dɔnniya fɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ Modibo ye Modibo ye bisimila i ni ka délégation a y'aw bisimila don bɛ la yen o Modibo ka bisimila Bafulabe cercle jeliw bɛɛ kɔrɔ Siri Sawa tɛ yan o de ye Bafulabe jelikotigi ye Mayina jelikotigiya bɛ ne de bolo ka jelimuso ni jelikɛ fara ɲɔgɔn kan ka na Modibo kunbɛn Modibo bɔra bara a nana bara nin y'anw ka fierté de mɔgɔ ka sɔrɔ Bafulabe cercle kɔnɔ mɔgɔ kalannen min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la min bɛ se ka jamana bɔ bolo la o ye Bafulabe ka kunnawolo de ni Modibo nana Mayina jeliw tɔgɔ la Mayina di Bafulabe jeliw tɔgɔ la
Maina nala minimpe. Ajeli pe tola. Uru kika bismillah. Kika bismillah. Ibori bara ina ni bara. Siribe sotoro. Asiribe. Ola be malolo le fula be sira. Maliri di pali pala do jigo so bato be ala kira la jigo so babe be fula kunda. Ni anga maina jeli bu kuti la mowi. Ni bori bismillah. Amina porto di Masiri Siso. Avec les coordinateurs, association au niveau de l'État. Avec la politique, et vous avez dit qu'on a été de l'Union fait. Voyez, avec les masses, on a dit quoi ça a toujours annoncé. Les mamans toute la nuit, avec Kéy Domi au Koukouna. Et puis, comme il y a un homme, après, à Jobin, à on est de Koukouna, association au niveau de l'État. En Algérie, il n'y a pas de problème à serrer. Moi, je suis en activité aussi pour tirer la salle. Mami doit avoir ma macha. Allez avec Kewale dans le week-end. Donc, non, qu'il y a un problème là. Bon, et bien, demsini, vraiment, ni sérieux bilan, ni tout la vie, n'en fait pas qu'à Ketou là. On m'a serré, c'est tout le flèche. Faux. Almami faux. Comme ce politique faux, il y a des politiques faux. Au lieu de sona, on peut y activité. Pour sona, comme on doit andonner, quand on va chercher, quand on va se découvrir, on va faire un peu de l'élément. Donc, on a quand même diaspora, effectivement, diaspora, pour les tenouiller. Depuis que nous avons le plan fora, nous ne pouvons pas faire des choses, Malikoka, nous payons bien dans le coup, il faut être un nouveau terme pour aider. Quand diaspora belle de l'époula, madame la présidente de l'Instagré, la présidente des enfants de Maïna, a équipé l'émission Kama, nous nous sommes avec pour diaspora belle de l'époula. Donc, on a un tel à parce que pour le Rokacha. Maintenant, comme Modibo Gambi, parce que Modibo, c'est une opportunité pour le Mali tout entier. Opportunité mouillée. Peu d'oredo, avec tes mains. Mais c'est la gare tes mains, un gars n'a pas bon. Parce que là, tes mains, ouais, tu peux la tester quand tu es blé. Donc, un peu c'est mieux là. Il m'a dit que c'est ça. C'est une meilleure opportunité. Il se met à boire là. Les mecs à 60 ans, et c'est qu'à Dalikewa. Et va dire Bomi, donc Modibo c'est une opportunité, c'est la solution pour ne pas flammer. On est fiers de Modibo, on va continuer, on va continuer. À l'île de Manière Colon, on va toujours la prochaine, on va sonner le dos. On est fiers de lui représenter. On va continuer, on va continuer. Voilà, il y a des qualifications. À côté, voilà. association de Yambi. Ani boutique de Yambi. Yantefa. Yabet Kamamia. Ataru Yakabo. Depuis son moment, Aoussegana, Amchaya Koye. Délégation Minana. Pour nous bouiller, comme 5h du matin au bout 5h. Kaya sur la Mondo. Ayafomu. Agandali, Aterani, Apoyanama. Yamoko Yafotomi. Amboko. Angate, Angabarake. Nelasona. Le soutien de Mayali ne fera pas défaut. Le soutien de Mayali ne fera pas défaut. Là-bas, il a fait. Margot, Sali Gatara. Ah, quand on a fini par la Madame de Wassala. On est créé. On est venu en boulot. On a quoi? Ah, al kula fi mun kan ko ko les sawa al ko ko ne la tise katanga pour le ko boulot. Ah, ni yo solution ni na comme c'est la solution. On est bien. Assalamu alaykum wa propos du président. On a rendez-vous du jour demain à partir de 10h, pas de problème.
Alors, tout le monde est un temps Wati. Alors, regarde. Et bismillah. Parfois, les conflits, on a marre de vous donner tout. Et pareil, moi, je vous fais wasa. Moi, je vous fais pas de. Moi, je vous fais pas appelé. Moi, je vous fais pas de maraï. Moi, je vous fais pas wasa. Ça veut dire que ça et bismillah. Zu ada saja mah, ada saja mah. Zu, ada saja mah. Oh, tu kami boleh nak ada. Assalamualaikum. Ala kat leto are dam. Tigi mami gama bam fen be ya. Su kuntigi dewsen kuntigi badeu anula. Ani chaka kumelida. Kana sigena mo metalika so kesigena. Kasi bila libara. Kesigena. Mani chia. Ani chia awe. Anna naga pa. Ngado fonoi. Musmane ape fo. Nesika kuma kumali kuma tona ya penye. Ka solution. On dit la solution est Baflabe, jamana kuna. Angamba jamana nyemo. Bara minati yangu. Manga fikiri la baufu. Nante kulimu. Mbai na lafi akala ka paski ni jamana. Ka pensi si jamana kuna. Si jamana mzee kwa chamala. Aseba ifana kake. Ka yiri ka beje soroi beje iriwa. Aseba jamana ni. Na baba. Maga na gato fo ngola. Comme si des signes avec signes. Sini aganga association de Kumba. On a vu tout là voilà. On ne peut pas flaver la tout. On y a même mal la tout. Parce que si ne peut pas flaver. Il faut vérifier qu'à fin chambaké à des nous on bé. Aller à Dofo. La copa, comme c'est que nous dit tu vas. Agnès sur la. Ani tchao ka kumulida. Ani tchao ile. Ana tlaka kwa hiyo kwa. Nimi poro kono. Papa boka kasi suka. Nako jamanan tertuta. Jamanan tina tuta kuna. Para uni ke kaketi. Uto belasi sorobe ke iwa peke. Kamina chama bea. Johnson ka kula. Kalankula para dilukula para sorola. Kamina chama be. Sinebe iwa tuli. Pange utinda tuli. Awele umuso. Bale mani beku au bulu tuli. Dana kone kawa. Ana koko ni bela. Nampe na mina ola. Ambo wale alo. Mchao kala mini. Allah, Sylvain, merci.
évolué dans 5 lycées sanitaires. Donc il avait numéro Clément Aïe. Rempli même c'est la station responsable. Donc c'est à peu près le local. L'idée de la maison, c'est de garder qu'elle soit sous surveillance médicale à tout moment et que les urgences puissent se résoudre très rapidement et la mère et l'enfant puissent être très vite. Si nous les mettons, maintenant c'est généralement l'équipe même du 21 de la station responsable qui donne un peu les frais de coordination maintenant, on va dire comme ça. Voilà. Donc voilà, c'est presque maintenant. Actuellement, c'est le riz sur le marbre. Bon, quand le riz se reconnaît, il nous achète chaque fois un sac de riz. Bon, quand ça sera presque à la moitié, on les informe encore. Pas s'insérer actuellement, nous avons soumis la demande là au plan, comme vous l'avez dit la dernière fois, plan Kita. Ils sont en train de voir aussi, comme c'est de la nourriture. Ils vont en discuter. Ils ont compris la pertinence, ça ne rentre pas dans leur volet, mais vu la pertinence de la chose, ils pourraient faire une dérogation. Pour le moment, nous n'avons pas répondu. Combien de femmes séjournent ici? Bon, des fois, on peut avoir jusqu'à 5-6 femmes. On a 5 maisons, mais on a encore une pour le magasin. Donc, ça reste 4 chambres. Souvent, on peut mettre 2 femmes même dans la chambre. Oui, c'est les
amada o yo bolo sanga mobili caman tora dila yen dɛ kojugu tiɲɛ mais o n'a ta bɛɛ naamu wadutu ko t'ale bali naamu su t'a bali naamu tile t'a bali naamu a bɛ n'a ka dugu la kojugu tiɲɛ a bɛ n'a ka na barika tɔw ɲini aw fɛ naamu aw k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na naamu k'a dɛmɛ naamu n'aw y'a dɛmɛ naamu a tɔw b'an bolo naamu aw dun y'a da ka ban naamu ba y'a lamɔ ka ɲa kojugu aw ye Modibo lamɔ ka ɲa dɛ naamu jamana kɔnɔ bi mɔgɔ kelen pe min bɛ fama kunda ni tɔgɔ t'a la jamu t'a la mɔgɔw da naamu Modibo don naamu caman bɔra ka denbayaw to kojugu o fɔ kun tɛ tugun a b'o bɛɛ kalama ayi ɔ mun na hali bi naamu sini fana an b'a nafa kan naamu sinikɛnɛ an mɔdenw b'a nafa kan naamu o Modibo sigilen filɛ nin ye kojugu a n'a jɛnkɔbɔɲɔgɔnw naamu o n'o ko ka jamana doni d'a kun naamu o kɔni doni kɔrɔ t'ale dɔ kaban wajibi a mako bɛ misigi de la naamu n'o y'a ka dɛmɛ ye naamu an nan'o de ɲini kojugu an mana bi bɛɛ kɛ kuma na naamu ka sini kɛ kuma na naamu ka sinikɛnɛ ka kuma na naamu an nana de dɔrɔn an ka misigi belebeleba mɛlɛkɛ o dun tɛ dɔwɛrɛ ye aw ka kɛ Modibo fɛ naamu aw fɔlɔ ka biletanw kɛ k'a fa tɛ fo k'a bɔn naamu tɔw bɛ tugu an nɔfɛ kojugu an nakun y'o de ye naamu o de Ala sago o sago sago tigɛ a la jeliw k'aw ye min fɔ naamu ayiwa Modibo dɛmɛtɔnw naamu a n'a ka parti mɔgɔw fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ naamu aw sɔn tɛ dɛ naamu k'aw nisɔndiya naamu 6000 naamu ko k'o ta k'o d'aw ma wajibi n'an bɛ ɲɔgɔn na naamu ko ka nɔgɔ naamu anw kɔni jelitɔw minnu bɛ yɔrɔdenw na naamu anw yafara a ma k'a to aw ba fila bɛ jeliw bolo kojugu aw mana kɛ cogo o cogo la naamu a kɛcogo de y'o ye wajibi a kɛtɔ bɛ nin kan naamu salala Mamadu wasalimu ne m'a mɛn kuma fɛ yali aw bɛ se ka Modibo Sidibe ɲu doni na wa ayiwa yali aw bɛ se k'a ɲu doni na wa yali aw bɛna s'a kɔrɔ wa ɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye n'ale bɔra yen nin waati in na naamu an bɛ dugutigi naamu an b'ale wele kɛnɛ kɔnɔ naamu ko dugutigi k'a ka wuli ka se kɛnɛ kɔnɔ dugutigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Kaba Jalo ye naamu Kaba Jalo Kaba Jalo k'a ka se kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na ni ale tɛ yen a y'i hakili don maa min na a ye tigɛrɛ fɔ maakɔrɔ ko man nɔgɔn ayiwa tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la maakɔrɔ a san 70 ni kɔ kɔni tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la kɔrɔ i bɛna yan voilà walasa jaw bɛ se ka ta ka ɲa i bisimila kuma b'i bolo. Allahumma amin Ni kamarta ja hero le naamu albio hero wajibi almo makabla naamu ala ka na la ni yo be sabati wajibi debe mala kitraman jalo naamu conseil muti naamu dugutugo dingole muti tonya ala so mala muti naamu monsieur be la ngam san ngoro la ni san mo naamu dadi ni de bidu ayi soto naamu Modibo Sidibe kan drapo ala dan de tonya naamu bi mole e bati bata naamu ina di bata tonya yani ya ga na mo tema naamu isi pani dem tonya ni ko ifan dema naamu isi to ka nyama naamu Modibo ba bata wajibi nala nala kila sultan naamu agar ko melim naamu ramta flora naamu le duala e suniti naamu abe menno fe naamu ala kan wa amin ala ka kisi jagol maski akani amin ala ha ke jamano amin ala la fiya di jamano amin awole ma woni sa fande wajibi fala da to naamu na fiya ke salu ala Muhammadu tegere ay tigɛrɛ fɔ a ye tigɛrɛ fɔ maakɔrɔ ye kɔrɔ kan na man di ayi ɔ bɛɛ lajɛlen fana bɛ ala deli nin na kojugu mɛ o k'a sɔrɔ kɛnɛya b'a kɛrɛfɛ wajibi ayiwa sa n'o bɔra yen naamu an bɛna maa min wele naamu o ye le président du conseil du cercle de Bafulabe conseil du cercle de Bafulabe le président Kanute Mahamadu a bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a k'i bisimila maa minnu bɛ na ka na jalatigɛ kɛ k'u ka surunya waati ka jan ka tugu maa caman kan ka na kuma kɛnɛ in kɔnɔna na walasa u ka nisɔndiya ani dɛmɛ k'a yira i bisimila président. بسم
yani ka don kuma la an bɛ kuma ɲini kumatigiw fɛ. Naamu, kumatigiw ko k'i ka bisimila. Olu ka bisimilali kɔfɛ. Naamu. An ka administration ɲɛmɔgɔw minnu bɛ yan n ka kuma katara b'u ma. Naamu. Maire minnu bɛ yan n ka katara b'u ma. Naamu. Société civile, c'est-à-dire organisation de la société civile a fɛn fɛn bɛ yan. Naamu. N b'a bɛɛ fo. Kojugu. N'i ye ne sen ye yan bi. Naamu. Dɛmɛtɔn Modibo Sidibe. Kojugu. Ala ye mɔya kalifa ne de la. Kojugu Sangaranga. Ni mɔgɔ min bɛ an ka décentralisation tagabolo faamu. Naamu. Conseil de cercle. Naamu. Cercle yiriwali. Kojugu. Ni ko a yiriwali bakuruba la. Naamu. O bɛ conseil de cercle de bolo. Wajibi. Donc u ye invité. Naamu. Kana. Naamu. Président bɛ na. Naamu. O kelen ma to nana. Ayi. Parce que n'a dan'o ma. Naamu. N bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bila n place la. Kojugu. Mais an na min nana. Naamu. Ne b'a dɔn a mɛnna. Kojugu. A bɛ pɔn dɔ la yanni wasala cɛ tuma min. Naamu. Ne tun bɛ yan. Kojugu. Min ye boyi in jɔ. Naamu. O ye ne dɔgɔnin de ye. Naamu. Yakuba Sidibe. Naamu. Kati a ka so filɛ. Naamu. Baara fosi man kɛ parce que je suis ingénieur génie civil de formation. Kojugu. Ne ye n ka temps bɛɛ kɛ Manantali. Naamu. Donc n ti Kati dɔn mais n bɛ Bafin de dɔn. Naamu. Et je suis là au nom de la commune rurale de Bamafele. Naamu. Donc ne tɛ fosi dɔn ni génie civil tɛ. Naamu. A ye baara in sɔrɔ. Naamu. A ko n kɔrɔ. Naamu. Na dɛ. Fosi man kɛ boyi na ni ne tɛ yen. Ayi. O baara la an bɛ Modibo fo. Kojugu. Caman kɛra ɲɛmɔgɔ ye yan. Caman ye Bafulabe ka den. Naamu. O baara in y'a kɔsɔ parce que an b'olu wele de ko baara kolo girin. Mɔgɔ minnu bɛ baara kolo girin kɛ n'a bɛ to yen o kɛbaga man ca an ka Bafulabe sotisaw la dɛ. Donc o kama n ko n bɛ na. Naamu. Mais o ye min laɲini n fɛ o président. Naamu. An ka président bɛ na. Kojugu. Bi Bafulabe cercle développement. Naamu. A yiriwali. Naamu. Kɔlɔlɔ problème minnu b'a la. Naamu. E de b'a caman dɔn ka tɛmɛ caman kan. Kojugu. Donc an bɛ fɛ i ka na. Naamu. I ka na dama dama. Naamu. Parce que ni ne ko ne bɛ Bafulabe développement programme ko lakansara. A tɛ ban. A tɛ ban. Ayi. Donc o kama. Naamu. N b'a ɲini président fɛ. Naamu. C'est-à-dire que a ka association min bɛ yan. Naamu. An bɛ gafe labɛn. Naamu. Gafe min kɔnɔna la. Naamu. Tous les problèmes de développement du cercle de Bafulabe secteur par secteur. Naamu. An b'a bɛɛ walawala kɔnɔ. Ni Ala sɔnna. U k'a lase an ma. Ni Ala sɔnna. Parce que ni ne ko n b'a bɛɛ fɔ yan bi. Naamu. A ka ca. Kojugu. Mais n bɛ n da maga dama min bɛ an yɛrɛ ni kan bi. Kojugu. Ayiwa. Vous savez Bafulabe cercle n'i y'a jateminɛ bi. Naamu. Commune 13 de don. Naamu. An ka population bɛ taga fo mɔgɔ 348 000 habitants. Naamu. Donc an ye dɔɔni bɔ dɛ. Naamu. An bɛna yan tuma min. Kojugu. C'était 206. Aujourd'hui nous sommes à 348 000 habitants. O 348 000 habitants. Naamu. Olu ka yiriwali. Naamu. N'a fɔra développement. Naamu. Fɛn ba kelen de don. Kojugu. O bɛ anw de bolo. Naamu. A kunbaba. Naamu. Président ko i nana sira dɔ fɛ. Kojugu. I bɔra Tanbaga ka se Manantali. Kojugu. I y'a sira ye. A y'a ye. N danna ye. Tɛgɛrɛ baden. A filanan. Naamu. N'i ko i bɛ taga tan. Naamu. An b'o fɔ ma ko RR3. Kojugu. Ka bɔ Babalo to ka taga goudron min na Kita. Naamu. Peut-être i man b'o fɛ. Ayi. Mais o sira in. Naamu. Ni Ala ye jamana in tigiya d'i ma. Naamu. I k'i hakili to a la. Kojugu. Min fana bɛ yen. Naamu. Bi degunba min bɛ anw kan. Naamu. Ba fila de kɛlen ka ɲɔgɔn bɛn Bafulabe o de y'a kɔrɔ ye ko Bafulabe ɲɔgɔn. Bafulabe. Le Bafin et le Bakoy. Et le Bakoy. I b'a kalama parce que vous êtes premier ministre. Naamu. Depuis 2010, un projet de construction de 2 ponts à Bafulabe à Barraou de Bouloudara gouvernement fait. Naamu. Mais jusqu'à la date d'aujourd'hui, aïwa, on connaît. En travaux de ministère là, en bas quand. Donc il dit hakili toi là. Parce que bagi de bayambi. Mais bagi a ka nimbi. Sina mani. Donc ni bagi d'un tigara. Ouais Bafulabe. Maintenant no boraye. Bakuru Bala. Vous savez développement est mode.
quelle que soit la machine, ni mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ. Aïe. Bon mɔgɔ fana bɛ tɛ dɛ. Namo. F'a ka kɛ ressources qualifiées. Namo. K'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ baara dɔn fo ka a kɔrɔ dɔn. Kojugu. Tous les secteurs au niveau du cercle de Bafulabe, parce que ni ko n b'a ta kelen kelen, n bɛ janya. O insuffisance de bambara. I tagara santé la o, i tagara éducation la o, i tagara agriculture la o. A fan o fan. Donc c'est une insuffisance de personnel qualifié. Bon ni mɔgɔ ɲana ka kalan, ni minɛn t'a bolo dun, baara tɛ se ka kɛ dɛ. Baara man dafa. I yɛrɛ i b'o to faamu. Anw ye sɛnɛkɛla de. N'i ko sɛnɛ. Monsieur le Premier ministre, bi, il va falloir que le président du conseil de Bafulabe ait fini. Le cercle de Bafulabe, nous renfermons les 70% des superficies aménageables de la région de Kaï. Donc, Doukolo Kotana, Doukolo Béa, Dji Béa, Moro Béa, et Ningo Moro Béa, 348 000 habitants, démissionnaires de 18 à 40 ans. Kemo keme bi woro ni fula aywa donc mo ko tanade ay mais minanko bana be bala kojugu parce que ni ku bo be détail kojugu donc ni tara kalankunda parce que en ga lycée public a bene de boulot kojugu mais lycée njora tumami oh folo baraw be ke tugomi ere ba do kojugu antena ndado o bela ay mais lycée lycée ra mbi anga dimson hinna bimine ibi janto anga lycée là maintenant anga doctorso comme gouvernement be anga programme douta les centres de référence ku be fait pour que hôpital de district comme amaye folo parce que fin chama be fo avec autre be sara moye tiefo donc min be sisa on be kuma o de kan ni ala ye jamana tigiya di ma i k'i janto an ka kɛnɛyasow la ni ala sɔn n ye insuffisance min f'i ɲɛna a bɛ secteur bɛɛ de la kojugu personne qualifiée tɛ yen équipement tɛ yen bureau t'u bolo ne yɛrɛ ka faamuyali la dɛ je ne suis pas agent de développement je ne suis qu'un simple petit ingénieur génie civil mais ni ne ye développement jate minɛ c'est-à-dire Bamako, c'est le niveau national. C'est la vision et la conception. Les régions, ça c'est le suivi. Parce que ni FM Fenke, ni suivi là, fou de dos. Mais local, on a besoin le niveau opérationnel. Mobili caman kan ka di anw ka service dema. Minan caman kan ka di anw ka service dema. Mais a bɛɛ bɛ Bamako. A bɛɛ bɛ yen. Quand tu pars maintenant, tu vas CCRF ou de la Bamako. Tu trouveras au moins 40 sages-femmes dans une seule structure. Chez moi, au CCRF de Bafulabe, je n'ai que 2. 2 sages-femmes. 2. Mais il y a une concentration. Donc vraiment, comment Kacha, Ambifo, Fanga Miniba Nini. Ambe duawu kɛ toujours malien ka duawu ye min ye k'an ka hɛrɛ bɛ min bolo ko ala ka jamana tigiya d'o ma bon maintenant an b'a fɛ k'a kun caman nana an b'o duawu de fɔ mais o laban bɛ kɛ pakisa kana ye donc n bɛ layidu min ta comme n y'a fɔ cogo min je vais élaborer un document avec tous les problèmes du cercle de Bafulabe et je vais remettre au président de l'association. Donc on va au Befo. D'accord, Aïtigere Bade Faye. Tigere Bade. Namabili. Président Aïchaman Fam. Namo. Ou Aïchaman Faname. Kojugu. Nale Boraï. Amena maire Wele. Namo. Mais Akasuria. Namo. Kile ganen do kojugu maaw bɛ basi jukɔrɔ namo ayiwa sa nin waati na le premier adjoint Cheikhna Sissoko namo Sissoko a ye tigɛrɛ fɔ monsieur le maire a ye tigɛrɛ fɔ a ye an bɛ ni tile ni kuran ma tigɛ kuran tigɛra kuran ne tigɛra bon ne kan ka awɔ an ka micro gɛrɛ awɔ ɲama o gɛrɛ
bon. An bɛ nin tile an sera hɛrɛ la ala k'an tile ala ka maire tɔgɔ la bureau communal tɔgɔ la ani conseil communal Bafulabe an n'an ka dugu 32 o dugu bɛɛ tɔgɔ la an ka foli bɛ Modibo ye président Modibo Sidibe ani mɔgɔ dara kan k'a dɔn sira ka na a yɛrɛ bala wajibi parce que a kɛra cogo cogo a kɛra président ye o a kɛra ministre o Bafulabe y'a baara ye donc an ka yan ka u foli d'a ma mɔgɔ min dara kan ka n'a bila ka so ka foli da aw bɛɛ kelen-kelen ma président du conseil de cercle tɔgɔ la an ka préfet an n'a tɛ yan an ka laadalamɔgɔw an ka dugutigiw muso a ka ca parce que foyi tɛ taa muso kɔ ni muso tora kɔ jamana bɛ to kɔ an b'a ɲini Modibo fɛ hakilinata min b'a n'o ye k'a fɔ ko Mali président ye ala k'a nɔgɔya a bolo dɛmɛtɔn mɔgɔ min bɛ yan je pense que an bɛɛ b'o la Bafulabekaw bɛɛ bɛ dɛmɛtɔn in na parce que n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ ni Modibo ye Bafulabeka ye je pense que mɔgɔ bɛ yan bɛɛ ka ɲi k'a dɔn i diinɛ ani ŋaniya la ka Modibo in dɛmɛ ka fɔ a ka ɲi ka kɛ président ye président caman sera Mali kɔnɔ mais k'a fɔ a bɛ bɔ Bafulabe cercle kɔnɔ an b'o fɛ ɲɛ fɔlɔ je pense que n'an b'an yɛrɛ fɛ an ka yan ka Modibo fɛ an ka yan ka k'a ka programme fɛ an ka yan ka k'a fɛ k'a ka yan kɛ Mali président ye donc an t'a kɛ Modibo ye maa b'an kan an b'a kan an bɛɛ yɛrɛ de donc an ka commune mɔgɔ 27,000 ani 250 gɛlɛya tɛ ban usines bɛ yan an ka denmisɛnninw tɛ baara la président il faut que ko kuma lamɛn a ka t'i kɔnɔ il y a 4 unités de transformation dans la commune de Bafulabe mais n'i y'a Bafulabe commune mɔgɔ compter a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 10 kan min bɛ baara la yen donc an b'o fɔ président ye pour que a ka se ka hakili to o la an se k'a fɔ ko usines ka k'an bɛɛ yan u b'an ka ressources naturelles bɔ k'u transformer ka nafa sɔrɔ a la n'o bɔra yen denmisɛnninw ka ca comme président y'a fɔ cogo min souvent an t'a fɛ ale ka kuma ni yan peut-être a fili la k'ale bila ni ye sinon ni ne bilala ɲɛ fana an bɛ kuma ka tɛmɛ a kan comme ale y'a bɛɛ fɔ an b'a fɔ k'a fɔ min b'an ka commune kɔnɔ an b'i da o parce que ale ye cercle t'a bɛɛ fɔ donc an ka denmisɛnninw tɛ baara sɔrɔ u ma former fana il faut que la formation des jeunes ka kɛ priorité i ka gouvernement bolo jamana bɛɛ bolo ani assemblée mɔgɔw bolo parce que denmisɛnninw u tɛ baara la comme ale président y'a fɔ cogo min sisan n'i y'a kɛra 60% i b'a sɔrɔ 60% o b'a sɔrɔ 30% aussi tɛ baara la ou bien comme il a incité dessus ka qualification hali n'i bɛ sɛnɛ kɛ f'i ka kalan k'a dɔn i bɛ bagan mara il faut i ka kalan k'a dɔn hali n'i bɛ jɛgɛ mara fana kɛ il faut ka kalan k'a dɔn donc il faut que la formation professionnelle il faut que ba ka don a la Bafulabe commune dɔrɔn tɛ Bafulabe cercle bɛɛ kɔnɔ il y a manque de formation donc musow fana i y'a dɔn n'i ye jamana in jateminɛ n m'a calculé mais n'i ye mɔgɔ 10 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 8 ye muso ye bon musow fana baara k'a u ka baara tɛ bolo faut avoir des activités génératrices de revenus a ka créer musow bayɛlɛmaliw kɛ an bɛ sɛnɛ kɛ mais faut ka bayɛlɛma an fɛ yan ni lundi o tɛ sɔrɔ yan mais remorque 10 ɲɔgɔnna bɛ charger tigakisɛ la ka bɔ an ka cercle kɔnɔ ka taa Kayi n'a sɔrɔ unité de transformation bɛ yan an bɛ tulu sɔrɔ an bɛ tigadɛgɛ sɔrɔ an bɛ se ka tulu sɔrɔ k'an ka bagaw balo mais aucune unité de transformation alors kita tun b'a ɲɛ kɔrɔlen mais an fana bɛ kita ɲɛ bi tigako la n'a ma an bɛ se ka tiga kɔrɔ a tɛ ka don d'a ma n'a bɛ te min fulakɛ b'o kɛ te min na ye il faut que o ka kɛ quoi musow ka unité de transformation k'u ka sigi u ka fɛnw bayɛlɛma olu tɛna taa kɔgɔji kan u tɛna avion ta ka taa faransi mais ni baara t'u bolo laban na an yɛrɛ nasɔngɔ ko an bɛ dɛsɛ a la dɛ olu fana ka dɛmɛ de d'an ka foli bɛ président ye ala k'a kɛ président ye an b'a ɲini Bafulabe bɛɛ fɛ dɛmɛ tɛ yen Bafulabe b'o kɔnɔ mɔgɔ si kana b'a kɔnɔ fo n'i ma candidat n'a ye candidat kɔni déposé an b'a ɲini Bafulabekaw fɛ fula ka ca na Fulaw ka ko tɛ ko jɛlen ye mais n'a kɛra président ye a kɛra kɛ dɔ ɲɛ ko Buturu Bujɛnsɛn an ye bugu turu yan bi a kɛra président Bujɛnsɛn k'a bɛ t'i sigi Bamakɔ an tɛ t'o la dɛ donc an b'o ɲini président fɛ a ka hakili t'o la. Monsieur le maire kuma ɲɛna Diliba a bɛ n'a fɔ ko président du conseil de cercle a n'an ka maire ninnu bɛɛ ye kumakɛla ye ayiwa sa sisan
Amena se mamima. Namo. Oui, coordinateur de l'association Moribo de Metron. Namo. Amena le wele kene konnana. Namo. Mais kuma kana janya. Namo. Parce que mɔgɔ minnu kan ka kuma ta olu ka ca. Namo. Kuma kana janya. Namo. An kana tɛmɛ miniti duuru kan. Namo. A ye tigɛrɛ fɔ coordinateur ye. Tigɛrɛ. Le coordinateur. Masire ale bɛ wuli ka jɔ la. Namo. Ka nin ko in labɛn walasa a ka kɛ kunnawolo ye. Namo. Fari ka kunnawolo. Namo. Fari tɔndenw ka kunnawolo. Namo. Association ka kunnawolo. Namo. Bafula bɛ cɛ ni muso ka kunnawolo. Namo. Awisa Masire nin waati in na. Namo. Kuma b'i bolo. Azubillah minastarajim. Bismillahirrahmanirrahim. Namo. Ambe masanfo. Namo. Katanu. Namo. Wale jumando. Namo. Birdone. Namo. Domi nan se wale do. Namo. Anyagal lendo. Namo. Sabula anga sode. Namo. Miya janto sola. Namo. Et puis après la phobie. Namo. Ko ba fi anno. Namo. Donc sani ga dokuma kono folo. Namo. Il faut laisser dugutigi ma. Wajibi. Kalmamu fo. Namo. Ka conseiller président fo. Namo. Ka dima bela jene fo. Namo. Ma ba fo fo ka bela jene fo. Aha. Mo se ta. Namo. An balakaw surtout. Ka fulu tam da bela jene ma. Namo. Ay tege fo Namo. Ame wakati la fanno. Wakati ka gele. Namo. Se miya de du. Namo. O ka bo se miya la tanto. Namo. Kana ko kana moribo kube. Namo. O bora moribo yɛrɛ la. Kojugu. An bɛ don min na bi. Namo. K'a fɔ ko politiki mɔgɔ. Namo. K'o de bɛ na. Namo. An bɛ jamana lahala min na bi. Namo. K'o de bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la. Namo. Komi ka taga kunbɛn. Namo. Nin cogo in na tantɔ. Kojugu. Ni moribo tɛ. Namo. Wala la i bɛ se k'a mɛn. Namo. Jago k'a ye. Namo. Moribo nalen. Namo. Monsieur le président du conseil de salle. Namo. I ye minnu fɔ. Namo. A jɔ tɛ ni b'u la. Namo. Parce que moribo ko. Namo. Ale tɛ na ɲɛsin ma conférence kɛnɛ kan. Namo. Fo ka taa école la. Namo. L'éducation c'est sa priorité. Namo. La santé c'est sa priorité. Namo. Donc a taara lycée la. Namo. N'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Namo. Donc u ye dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Namo. A ko a taara se fɔ ɲɔgɔn ye. Kojugu. Tan fɔ ɲɔgɔn ye a kama yɛrɛ. Namo. Tan dɔw ta. Wajibi. Donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ. Namo. Ne tɛ Moribo fo. Namo. Ne tɛ Moribo fo. Moribo nana ka du kɔnɔ de. Moribo ta tɛ foli ye. Namo. Ne bɛ minnu fo surtout. Namo. Jama min sɔnna ka tugu Moribo kɔ. Namo. Ka bɔ Bamako. Namo. Nin wagati kɛ na. Namo. Ka yɛrɛ Moribo ka di anw ye. Namo. Anw ma se malo ma wa an kan ka cogo jumɛn. Namo. Donc kuma tɛ jan Moribo ka fɛn. Namo. An ko Moribo c'est une opportunité. Namo. Pour le Mali tout entier. Namo. N'o kɛra ko c'est une opportunité pour le Mali tout entier. Namo. An b'a fɛ ka denw dun. Anw ta tɛ tare ye wa. Namo tiɲɛ. Parce que ni ko c'est une opportunité. Namo. Moribo ko bɛ ban don dɔ la. Namo. Ni kɔrɔ ma ban. Namo. Saya b'a ban. Kojugu. Sani o ka se. Namo. Sani o ka se ala ka o la janfaya. Namo. Sani o ka se. Moribo nafa. Namo. Moribo nafa. Namo. Moribo nafa. Namo. An t'a bɔ. Namo. Nka Moribo nafa bɔ dɛ. Namo. Moribo ɲɔgɔn tɛ jamana in kɔnɔ bi dɛ. Namo. Dɔw da sera ma. Namo. A Moribo. Namo. K'a sen ta Mali kɔnɔ yan dɔrɔn tɛ. Namo. O yɔrɔ la a kun kɔrɔ talen. Min ka di a b'a fɔ. Kojugu. Donc ni Moribo tɛ bi. Namo. An tɛ o mɔgɔ la Mali kɔnɔ. Namo. Donc kuma tɛna caya kosɛbɛ dɛ. Namo. Moribo ko minnu kɛ cercle kɔnɔ yan nɔ. Namo. N'an kan b'a fɔ. Su bɛ ko. Namo. Dɔw bɛ ka bɔn kuma fɔ. Namo. Olu b'o de dɔn. Namo. Jangontiri usine. Namo. Ko ka taa usine kɛ Damu. Namo. Komi a tun bɛ siɲɛ fɔlɔ wagati min. Namo. Moribo ko sen na o tɛ kɛ. Namo. A bɛ kɛ anw fɛ yan nɔ Bafulabe de. Kojugu. Olu bɛ bɔ yan de. Namo. Usine bɛ kɛ yan nɔ de. Namo. O tɛmɛnen kɔfɛ. Namo. Parce que la SESCOM. Namo. A n'a ekɔliso. Namo. O Moribo ka baara de y'o. Namo. A bɛ ka sira min kofɔ ka bɔ Babaro to. Namo. Ka taa Tupo to. O ye Moribo ka œuvre de ye. Namo. Donc an ka Moribo ɲini k'a dɔn. Namo. An somɔgɔw don mais an t'a a valeur dɔn. Namo. Moribo ɲɔgɔn ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ. Namo. C'est la solution. Namo. O bɛɛ lajɛlen fo tile kɔnna. Namo. Ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Namo. Moribo an sɔnnen de. Namo. Mais an k'a dɔn ka fɔ an sɔnnen don. Namo. Sani i ka tigɛ ɲɛsin mɔgɔ ma. Namo. Tigɛ ɲɛsin yɛrɛ ma. Namo tiɲɛ. Ni Moribo sigira bi an bɛ se ka fana ka taa Moribo de ɲɛna. Namo. K'a fɔ nin bɛ tan tɔ. Parce que an dɔ de don. Namo. Donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Namo. Donc Moribo n'a ka délégation sara t'an bolo. Namo. An bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn. Namo. Yarabi Moribo ta fanga. Namo. Ala ka vraiment aw sara t'an bolo. Ah. An ma wari di mɔgɔ si ma. Namo. Nin bɛɛ kanu de. Namo. Donc Moribo i kɛr'i yɛrɛ de. Namo. I ɲana de n'i ma ɲa. Namo. O ni jama in tɛ bɔ. Namo. Ne basi de tɛ. Namo. Ni tutugula maalankolon nɔfɛ. I tɛ mɔgɔ yan nɔ. Namo. Ni tutugula min nɔfɛ o de ye mɔgɔ ɲɛ o fa. O de kama sɛni fa ka tan tɔ. Namo. Donc k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman faso de ɲuman na. Namo. Bɛɛ bɛ kuma kɔnɔ yan nɔ. Namo. A kɛ to bɔ a la. Namo. Salala Mahamadu. Sallallahu alayhi wa sallam. A ye tigɛrɛ fɔ Masire. Un grand merci. Ne bɔra yen. Moribo Sidibe. Namo. A ka tɔn bɛɛ Bafulabe. Namo.
a ka tɔ min bɛ Bafula bi n'o ye Fari a ɲininen bɛ Fari mɔgɔw fɛ u ka maa kelen bila ka na min fana bɛ u kun n'u kan cɛ u k'u da jama tulo kan voilà a ye tɛgɛrɛ fɔ i bisimila. Silamɛ jama ni sɔgɔma. Bafulakaw cɛ ni muso. Aw ni ce an ka weleli lamɛnni la. N'i ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka taa fiyɛ. N y'a dɔn a daji bɛ sɔn k'a faga. N'a daji ma faga nunji bɛ sɔn k'a faga. O tɛ. Dɛmɛbaga tɔ min bɛ n bolo o bolo n'o ye club mɔgɔw ye. An Fari cɛ ani muso an ko k'an ka foli bɛ aw ye. A y'a sɔrɔ an bɛ terrain kan. Mais aw nana a y'an wele an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'o fana bɔra yen n bɛ foli bila yɔrɔ jumɛn? Modibo la famille min bɛ yan n'o ye Sakola ye. Sakolakaw wililen don dɛ. Tɛ to yen bilen. U bɛ yan. U la cɛkɔrɔba bɛ yan Madu Sakɔ a sigilen filɛ yen. A b'a fɛ ka kuma. Mais ne tɛ taa yɔrɔ jan parce que tile gannen don. Et que ni vraiment tellement que an ɲaɲalen don. N'an ko k'an bɛ nin bɛɛ fɔ. A bɛɛ tɛ se ka caman fɔra kɔrɔw bolo kaban. Merci. A ye tɛgɛrɛ fɔ, a ye tɛgɛrɛ fɔ, a ye tɛgɛrɛ fɔ. Ayiwa yan'an ka kuma di denmisɛnnakaw ma. An bɛ min b'u kun n'u kan cɛ. U ka na u kan'o fana fɔ anw ye. Ɲamakalaw kɛlen don k'u hakili don maa min na. Donc ale bɛ se ka kɛnɛ lasɔrɔ sisan. A ye tɛgɛrɛ fɔ. Bismillahirrahmanirrahim. Salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Jama fɛn fɛn y'i sen ta ka bɔ yɔrɔ la ka se yan. Foli b'a bɛɛ ye. An nana miiriya mun na. N'o ye balimaya miiriya ye. Keleya miiriya. Ɲɔgɔn dɛmɛ miiriya. Ala ka sabati. Ala ka sabati. Modibo. K'i wele premier ministre kɔrɔ. Modibo. K'i wele ko général. Modibo. K'i wele ko Modibo Sidibe. Mɔgɔ ka k'i yɛrɛ. Mɔgɔ ka k'i yɛrɛ. N'i y'a ye ne bɛ kuma ta yan. Sagoya de y'a lase ma. Sago jelikuntigi de y'a lase ma. N'o tɛ mɔgɔbaw bɛ yan. N balakaw bɛ yan n'o ye Modi Sumano ye. Cɛkɔrɔba bɛ yan. O fana ye Sisɔkɔkɛ ye. Jeli fɛn fɛn bɛ yan. Ɲamakala fɛn fɛn bɛ yan an ka foli b'a bɛɛ ye. N nana n bara mun bɛ n bara Modibo e b'o dɔn. Dalamaga de kɛra kan ni tɔ bɛ fɔ Modibo mun bɛ Bafulabe kɔnɔ e b'a dɔn. Modibo an bɛ Ala deli. Mun b'i ko hakili la tigi Ala ka sabati ye. N'a sabatira i ye. Modibo a dɔn k'a fɔ k'i bɔra yɔrɔ min n'o ye Wasala ye. Ka so bɔ naani buruju bɔra yen de. A tun bɛ fɔra dɛgɛ kumali k'a ma jamu k'a ma sɛnɛmu anw sago de don. Laada tora anw de bolo. N'o tɛ kun tɛ fara ka bawaro to. Mais an ka bɛn fɔ la o kɛra Wasala ye. Ni na a fɔ Modibo k'i ni jamanatigiya i n'a wolola de. A dɛmɛtigiya i n'a wolola de. Modibo Sidibe kojugukɛlaw bɛɛ ye Mali bila o. E bɛ yan. I filan kɔrɔ yan. Hali i bɛ ɲɔgɔn kan yan. Jama mara polisiya kɛ k'a laban ka présidentiya kɛ. Présidentiya min kɔrɔ ko jama marabaga o de bɛ lase président ma. Modibo y'o bɛɛ kɛ. Ni jama ni tali man kan k'i kɔnɔ dɔn dɛ. Mais bana minnu b'anw na Modibo an t'a f'i ye. I b'a dɔn n'i nana i bara an talen an bara i b'i bara. Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma. Kɛnɛya o de y'a dɔn belebele. I ye fɛn fɛn fɔ duwawu la n'i ma kɛnɛya da k'a bɛɛ fu. O don n'i y'a ye i kɛra premier ministre ka kɛnɛ de. N'i y'a ye i bɔra Bamakɔ ka se ka kɛnɛya de lase i ma Ala ka kɛnɛya sabati.
ala k'i sɔn ala k'i sɔn k'i sɔnbaga sɔn fɛn fɛn ka kuma bɛ se ka i taa ɲɛ ala ka. Merci beaucoup. Ani jamu wa kalama. I tɔgɔ ni jamu ani place. Ne tɔgɔ Masiri Sisoko. Ne ye coordinateur de Modibo association de béton. Association bɛ Modibo Sidibe. Gouvernement Dondo. Bafilima kɔnɔ yan nɔ. An bɛ yan nɔ Bafila bi wele kan jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin i tɔɲɔgɔn ma Bafila bɛ yan nɔ. Kan wɛrɛ tɛ yen nɔ Modibo Sidibe kuma man ka fɔ a kan n'a fɔra an ka kuma fɔ cogo dɔ la yɛrɛ Modibo kan ka kuma ka kɛ Modibo ye ko il faut ko ban politique mɔgɔ la n'a fɔra bi ko politique mɔgɔ min bɛ se ka bɔ bi jamana in kɔnɔ ka bɔ ka wasa min ka di k'a fɔ Mali fan bɛɛ fɛ o ye Modibo de ye parce que a jɛlen don il est propre a dalen ba yɛrɛ la a tɛ ko nɔgɔlen na donc voilà ni Malien dɔ kɛ dɔrɔn tɛ dɛ ni Malien y'a dɔn mo fila tɛ Modibo ko la jamana in kɔnɔ caman taara ɲɛfɛ Modibo avec Ayala. Modibo c'est une fierté pour nous, les enfants de Bafilabé. Modibo c'est quoi la jeunesse. Modibo c'est fond fanya la Bafilabé. Marakono yanno. Jeunesse nous va lui demander na okana. No bora été ingrat vis-à-vis de nous-mêmes. Pas Modibo. Un arrêt tonyon en quelque sorte. Modibo kanye chi président. D'abord on a problème Bakuba ni keleman baye sira ko de sira de te cercle kono sira foi tenno donc sira te roro développement tenno mais même masay de deli masara man ala sanfla di Modibo ma ka to anga sira ko la sira ko de yanga priorité flo donc éducation et santé na fakala la donc ani famba ko ni sira ko wodi kele ka fa ka do wore toro mi ko place publique ale la dugutigi ka so o masurunya la bi wulada in na muso jɛkulu tɔn minnu bɛ yan ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ma ɲina i ka taa sa place publique kan yen dugutigi ale ka yɔrɔ masurunya la a ɲininen bɛ président fɛ nin waati in na a ka wuli a k'i ma don kuma min b'a bolo a ko tɛnku a limanaw la a n'a ka dugudenw na a ye tigɛrɛ fɔ président a ye tigɛrɛ fɔ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ala ka tile tɔ yɛrɛ d'a ma. Allahumma amin. N ka foli ni ka bonya bɛ se an ka président du conseil de cercle ma. Naamu. An ka maire ma. Naamu. An ka dugutigi ma. Naamu. An ka maaba fɛn fɛn bɛ yan. Naamu. Seru yɛrɛ caman fɛ yan ni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Naamu. N ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Naamu. U bɛ ni ce. Naamu. U ka kunbɛli la. Kojugu. U bɛ ni ce. Naamu. Ka kuma n'u ka dubabu la. Awɔ. Yɛrɛ ko don. Naamu. Ni nani bara i nani bara de. Kojugu. U y'u filɛ dɔ ye n y'u dɔ de fana ye. Naamu. An bɛ baara k'o de kan. Naamu. Ni ala ka jɛ. Wajibi. U bɛɛ lajɛlen fo. Naamu. Jeunesse min kumara muso minnu kumana. Naamu. Ani ka fara diaspora ani minnu fana u b'a dɔn k'a fɔ an ye yan ka ye o donc yakili lajigi kunu n'an ka famille ye minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ naamu amin min kɛra naamu o bɛɛ fɔra kojugu y'an kɔrɔkɛ fana mandeka ko caman fɔ an ɲɛna naamu mande sɔrɔla yan de kojugu Bafula bɛ yen kojugu donc n'an ko an bɛna bara naamu kuma gansan tɛ naamu a tiɲɛ kojugu n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen naamu kuma caman fɔra n tɛna se ka bɛɛ kan kojugu mais musow ta naamu ka f'u ye ko fɛɛrɛ ni fɛn dɔw bɛ yen naamu comme wulada nin na inshallah n'o jɛra dingɛ kɔnɔna la naamu an na o walawala ka tɛmɛ ni ala sɔnna mais président du conseil de cinq maire naamu ani diaspora a ye fɛn dɔw fɔ ka dɔ ka fɔ a la a miiriya n'a hakilina b'a la parce que an ye fɛn caman jɔ o kow de kan ni ko jama fo ka kɛ qualité de lamɔ b'o kɔnɔ parce que ne bolo lamɔ ni kalan tɛ kelen ye lamɔ b'o kɔnɔ kalan b'o kɔnɔ baaradegi b'o kɔnɔ n'o ye culture ye ni bɛɛ de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ ka se ka kɛ minnu b'an kunna bɛn an ka foli b'u ye minnu b'an ka jamana ɲɛmaaraw an ka foli b'u ye baara minnu na kɛ lakana kɔnɔna la u n'an ka finitigiw
ni ce maliyɛn bɛɛ b'u dɛmɛ o sira kan ka se ka jamana lakana ka jamana basigi ka n'i bɛ jamana lakana ka basigi f'i ka jamana ka yiriwa n'a ka jika fana ka ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ de bɛ don ɲɔgɔn na sécurité garantie lakana t'a kan a bɛɛ de bɛ don Bafulabe ka da la k'a fɔ Bafulabe tɛ to tan dɛ a tɛ to tan o baara minnu daminɛna ko ka lase ni Ala ka jɛ ye ni Ala nɔgɔya n'aw ka dɛmɛ a bɛ lase fɛn min fɔ ka da o kan Bafulabe ni kumana dɔrɔn ko désenclavement Bafulabe bɛ désenclavé a bɛ kɛ yɔrɔ ye sɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ min na yiriwa bɛ kɛ yɔrɔ min na kɛlɛ wuli ka jɔ tɔw da la mɔgɔw da la an ka denmisɛnninw n'i y'u bɛɛ se tuguni ka giri ka taa k'u bɛ taa siraw fɛ u bɛ to sira min na u ni bɛ to a la c'est que fɛn de tɛ bolo ka kɛ ni fɛn b'u bolo ka kɛ hali dɔɔnin dɔrɔn don u danbe yɛrɛ kama u tɛ taa yɔrɔ la u bɛ to yan o de kan ka labɛn an y'o de faamuya an y'a dɔw kɛ an y'a dɔw kɛ k'a fɔ a fɔra ka du cidenya la n ka foli fɛ Alifa ye n ka foli bɛ Amadou Ture Ala ka hinɛ a la an tun bɛ cidenya la wa hakili ɲuman caman kɔnɔna la ka baara caman k'o la santé Bafulabe santé de référence a fɔra k'a bɛna kɛ hôpital de district ye ni Ala ka jɛ ye a kɔni a ka kɛ an ɲɛna président du conseil de sec y'a fɔ cogoya min na mais santé de Bafulabe a tun bɛ projet min na ko k'a bɛ ka minnu b'a kalama a labanna cogo min na k'o dɔn mais pour ka sen ta ka kɛ nin ye nin sera ka mɔgɔ ɲɛ b'a la bi cogoya min na 97 an ye 62 millions de francs CFA de dɔ la ani tarification fɔra ten fɛn minnu kɛra kɔni an tɛ tɛmɛ o bɛɛ kan tɛmɛ olu kan mais sɔrɔ bɛ se ka kɛ Bafulabe yan ka yiriwa kɛ n'an ye fɛn fɛn lajɛ sɔrɔ bɛ kɛ munna tiga min bɛ bɔ n'a bɛna ka di tigɛ k'i ta da munna tɛ bayɛlɛma tiga dɔ kɛ fɛn dɔw bɛ yen a bɛ se ka min fana kɛ min bɛ sɔrɔ yan munna o tɛ bayɛlɛma bayɛlɛma de bɛ na ni baara ye de bɛ na ni an b'a fɔ o ma ko valeur ajoutée musow jɔyɔrɔba b'o kɔnɔna na siraw fana jɔyɔrɔba b'o kɔnɔna kalan jɔyɔrɔba b'o kɔnɔna na parce que an ye i da sira ma dɔɔni cercle o cercle n'a dɔn baara kɛra ka daminɛ kabini Alifa ka tile la ka na lycée ka jɔ yen o ye lycée d'enseignement général an bolo an sera sa n'a ma tɛmɛ cercle o cercle lycée d'enseignement technique professionnel ka jɔ cercle o cercle commune kelen commune fila ɲɔgɔn fɛ centre de formation professionnelle ka kɛ baaradegi fana a kana to k'a fɔ fɔ ni tɛmɛna sanni ka se DEF ma baaradegi dɔw bɛ se ka don kalan kɔnɔna la a tɛ fɛn tiɲɛ denmisɛnninw ye minnu bɛna DEF sɔrɔ fana u bɛ se k'u bolo laminɛ ka sɔrɔ u ma se lycée ma ni a ma kɛ ten ka tiɲɛ ma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bɛɛ de bɛ fɔ n ye labɛnni kɛ n bɛ fɛn caman kalama la ka don o don tulo bɛ taa kalanso fana n'i ye tɔw la mais i bɛ fɛn sɔrɔ ka fara i bolo la u fana bɛ faamuyali sɔrɔ i n'u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ diaspora fo fɛn caman kɛra diaspora fɛ mais n b'a f'u ye n y'a fɔ Kayi kabini 2013 n y'a f'u ye fana an ka taamaw senfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye a ye caman de kɛ aw ka foli b'o la kalan sira fɛ kɛnɛya sira fɛ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka dɛmɛw kɛ caman de kɛra mais min bɛ yen sisan an ka ɲɛsin investissement yɛrɛ ma n'an ko ka transformation kɛ yan diaspora bɛ yan an bɛ se ka partenariat kɛ saba olu collectivité yɛrɛ Bafulabe État ani partenaire min bɛ se ka minɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan min bɛ na ni sɔrɔ ye min bɛ na ni yiriwa ye an bolo fana sɔrɔ yiriwa ni bɛɛ jɛ sɔrɔ tɛ bɛɛ jɛ yiriwa tɛ ayi nin ko tɛ bɛɛ de ka kɛ bɛɛ de ka sɔrɔ donc n nana yan an ye kunbɛ cogo na diyara n ye tile ganna mɔgɔ caman sigilen mɛnna ka foli b'u ye an mɛnna sira y'an minɛ n bɛ hakili ɲini fɛ o la mais n b'a fɛ ka k'a la ka fɔ personnel ko ye n y'a mɛn mais n bɛ misaliya damadɔ d'o la i ye sage-femme ko kuma fɔ i ye personnel ko kuma fɔ ministre de la santé n tɛ ɲinɛ fɛn kɔ dɛ n taara Tombouctou mara kɔnɔna na n ka ko ma ɲininka a ko ale b'a fɛ ka ne ɲininka o
autrement ko Mali bɛɛ dan ye Bamakɔ de ye ni nin tɛ yan nin tɛ yan centre bɛ yan n'a tɛ yan infirmier tɛ yan nin tɛ yan nin tɛ yan ko Mali jama de kɔnɔ n kɛra premier ministre ye kuma fɔlɔ min fɔ séminaire gouvernemental la ko bɛɛ ka bila i hakili la tout ne peut plus se faire de Bamako, tout ne doit plus se faire de Bamako. Ça veut dire que les responsabilités quelqu'un a dit en cascade, quand les régions fait au sein de la nécessité concentrée au cas budget, il est là, avant c'est une voie pour que opérationnel au paquet. Et le groupe combattant. Mais personnellement, il y a un moussou là, à faire conclure mon kérakana. Il y a un concours par poste. Par exemple, infirmier à Tinderma, sage-femme Niro. À Kerati, ni était maintenant, il était taillé. Donc, beaucoup de taille. Il était taillé. Mais il est parallèle. C'est mon côté au fond. Les sages-femmes qu'on a licenciées pour ça. Il sait qu'il y a baraka. Mais c'est qu'il faut que tu aies qui est et que tu as baraka qui s'est couronné. Tu m'as dit que tu seras dit. Kata fenke ali kan ka min ke jamana do donc ta ken ali ken re fana wo do ko ko ni jamana se ki ta ko ke mi ta ho asana c'est comme que 100% ko min do be 60 no na beso plage wore ka jo ni tara ci ko be tun ta capitale régionale 9 8 sachombe 10 sachombe Domini en kɛrɛfɛ sage-femme tɛ yen mun b'o kɛ a ye mɔgɔw biti hali n'i ye fɛɛrɛ sɔrɔ et 9 sages-femmes bɛ yen hali ni chaque sage-femme bɛ taa 1 mois de séjour kɛ permanent a domini na laban a tɛna san kuma donc nin hakilinaw de kan ka kɛ k'a fɔ baara a kan ka kɛ ten n'i ma kɛ ten min kan b'i kunna o kan ka ɲɛ yira n'i ma kɛ min kan ka kɛ a kɔnɔ an bɛna décision dɔw ta. Quand il y a une situation de facilitation, mais aussi qu'il y a une intervention, parce que l'intervention est assez rapide. Pour dire non, nous à Kilibala, où l'intervention il faut qu'à ma paix, ça soit nous mettre en retard. Non, ma petite. C'est quand même. C'est quand avoir de formation il faut là. Je m'en ai mon la romina. Qui t'a vissa, qui pour qui vissa dans le côté. Au c'est quand même. Minimum il gagne pour Jojo. Ango disera ano di fana yira mam na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de sira yira u la fana donc fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn a la mais anw yɛrɛ de nɔ don parce que an tɛ décision dɔw ta i ka décision de ta i tɛ ka kɛ fanga k'e tɛ décision ta nin ye karisa ye nin ye karisa ye nin ye karisa ye nin ye karisa ye o karisa m'e bila yen nin karisa m'e bila yen hali n'o dun jɛra k'u bila yen n'i bila min kama o ye jamana caman ka baara min na jamana ka hɛrɛ o bɛ na bɛ yen. Somɔgɔya ye tiɲɛ kɛ ni somɔgɔya tɛ fɛn caman binna kan a tɛna kɛ kasarabaya ma dɛ ni somɔgɔya tɛ aw yɛrɛ b'o kalama ni somɔgɔya tɛ ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ k'o kɛ mais an bɛ se k'o kɛ mais n'i y'a don sɛrɛsi baara kɔnɔ k'a don i ta baara kɔnɔ a bɛ na ni tiɲɛli de ye o b'an ka kɛ a solution bɛ bolo désenclavement à l'interne ni sera a ma se a fɔli la o. Quand il sera nous, n'en bas fait, il faut qu'on caille, qu'il s'y a que pôle de développement économique et régional. Pour caille, pour toute la sous-région. Et qu'ailleurs, on a que la Kawatira, la piste Jandia, Anika, Adaï, avion. Mais il y a un peu de temps où nous étions moutani, ni pour le Tadidou, pour un vers qu'on a la transport fluvial, il pète la Donia. Ani diaspora mɔgɔ ani jamanadenw yɛrɛ a ka baara ka kan k'a lawaleya ka sigi sen kan ka taa n'a ye n'o tɛ dugusɔgɔfɛnw fana caman bɛ yan baara bɛ se ka kɛ n'a ye mago bɛ se ka kɛ n'a ye denmisɛnninw san professionnel lycée technique baaratigi baara sɔrɔ financement minnu kan ka bila o sen fɛ olu ka bila o sen kan ka se ka dɛmɛ kɛ o kɔnɔna la nka baara ka kɛ jɛlenya la o de kan gɛlɛn anw fana ma tuma dɔw la ka kɛ jɛlenya la. Jeliya baliya de bɛ mɔgɔw découragé mais n b'a fɔ jamana tɛ se ka to tan maa si kana découragé a la parce que i découragé la o i ye courage ta o a b'anw de bolo yan a tɛ f'i kɔ
adofiko na na figna iti singa sika jorom kala iko kala donc ne ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen na foli b'aw bɛɛ lajɛlen ni sama n b'a dɔn fana programme min b'an bolo a ye kuma caman fɔ Bafulabe ka préoccupation bɛ don kɔnɔ ka appliquer tɔ Bafulabe la Bafulabe ka spécificités bɛ ta en considération ni ala ka jɛ bɛ ta en considération donc ne ka foli b'a ye n tɛ foli min na tile ka na aw ni ce aw ka kunbɛli la aw ni ce balimaya la aw ni ce n'an tilara an b'an ɲɛsin wasala ma n y'a mɛn an ko Bafulabe an ko wasala donc an b'an ɲɛsin fana ma an b'a denw lajɛ ko fana hakilinaw ka ko ka se ka fɛn dɔw labɛn ɲɔgɔn fɛ ne kɔni bɛ min layidu to parce que mɔgɔ dɔɔnin bɛ nin fana nin tɛ fɛn fɔ tɛ se ka min kɛ n b'a fɔ an ka to a la mais an ye fɛn minnu fɔ min bɛna ni sɔrɔ min bɛna ni yanga ye Bafulabe ma ka yiriwa kɛ Kayi mara kɔnɔna la ani jamanatɔ mara kɔnɔna la ni ala y'a ɲɔgɔn ye fɛn fɛn bɛ se ka k'u kɔnɔna la inshallah an b'o kɛ kuma dɔw fana fɔra n'an bɛ se ka min k'o la ka sɔrɔ o yɛrɛ tɛ an y'a ɲɔgɔn na kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka dɛmɛ kɛ ka fana b'an sɛbɛ dɔw la n'u bɛ se k'an dɛmɛ fɛn fɛn na yan n'o cɛ mali kɔnɔna la an bɛ se ka ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala ka jɛ aw ni ce aw ni ce aw ka lamɛnni la ayiwa n b'an daminɛ bi ye ala ka sini kɛ nɔgɔya an ye ala ka jamana basigi ala ka jamana tolo suma ala ka n'an bɛn a ka da la k'a fɔ a tɛ mɔgɔ si bolo ala ta y'a ta ye k'a tɛ mɔgɔ si bolo a bɛ ala de bolo n bɛ fan kan fara ɲɔgɔn kan farafarali tɛ foyi ɲa ye a tɛ foyi ye ɲa ne ma min tiɲɛ a sera f'an ko fɔ ka jamana ko nɔgɔya ala k'o nɔgɔya ye ala ka kan bɛ nin tiɲɛ bɛ nɔgɔya ala ka limaniya dan bɛɛ lajɛlen ka mun sabali na ko ko min sabali tɛ yen a bɛ gɛlɛya dɛ ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala ka jamana ba a kɛ to b'o la salamu a tigɛra fɔ président tɛgɛrɛ Agora na dona ada pra presen muna. Donc,
Voilà. Ada, pergi. Nyamai gitu tu ya, ali gitu. Voilà. Ini jago ni. Ai, kita ni mana baru tu kau makan tak toro. Ai, tu kau makan tak toro, bala. Kai pesu. Ni sondage, après on va m'en apporter quoi. Il faut montrer qu'il est simple, il est encore jeune. Non, ah non, problème de santé pour lui. Et plaigner d'égalité, non, ni salaire d'égalité là. Oh, je parle de ça. Non, il va voilà. Yeah.
cɛn yala ka kan nka bi jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka kungo ta mɔgɔ min ka taabolo la faamaya la moribo la a tigɛ fasa ka to faamaya la a ma yada a ma kawa faamaya banna a ma yada a ma kaba a tora ka moriboya la aw ye ladonni min ɲɛs'a ma aw ye taabolo min f'a ye wa hali bi a moribo kelen an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka na bɔ a fa bara moribo min ye an t'o fɔla yan o ye ka yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye i b'a fɔ ko i nana mɔgɔ minnu bara u tɛ fɔ kalama a wolola yan de ka mɔ ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye a ma ɲinɛ o kɔ a kɔrɔmasuru ye minɛ mɔduti la ko bɛɛ tigɛlen don baw falen don ko k'a bɔ a ma an k'a to fɔlɔ sanji ka tigɛ o tuma ale ka dugu ni bamakɔ cɛ dibi t'o bali yɛlɛ ko t'o bali sanji ko t'o bali sigatiya t'o bali foyi t'ale n'a ka dugu cɛ bali waati min ka d'a ye ale bɛ na ye waati min ka d'a ye a bɛ taa ye. olu bɛ yan cogo min na ni ko kɛra yan bi sini ale moribo bɛ bɔ kalama hɛrɛ ni hɛrɛ tana ale b'o kalama an bɛɛ lajɛlen fana b'o kalama a ye mun k'aw ye an da tora na se o ma o bɛna b'aw yɛrɛ da mɛ a ye min kɛ mali ye anw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama an bɛɛ bɔra yan de o fana lakali kun tɛ an bɛɛ lajɛlen de nana da kan ka na bɔ ka na bɔ a fa bara a y'a kunbɛn cogo min na an y'a dɔn an kɛra fɛ cogo o cogo an t'aw bɔ ayi. an cani baraji denni ma wolo la an cani baraji denni an cani baraji danbe sakorota la an cani baraji walidenna donna k'a di walidenw ma ka o ye k'a to ko la o dɔ de sigilen filɛ nin ye Modibo n'a diyara n na kojugu fulaw a bɛɛ bɛna kɛ jeliko ye n bɛ kuma bila ten kojugu n'a ka n bɛɛ lajɛlen n tɛ hali an da dɔn kojugu mun tugura Modibo kɔ an tɛ hali an da dɔn ayi ko Modibo kanubaga tɔn a bɛɛ lajɛlen b'a dan na parti la kojugu nka u bɛɛ n'a ta bi la Mali bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ se ka di mɔgɔ min ma n'a bɛ se k'an bɔ ɲɔgɔn la a tɛmɛ kɔrɔ a ye faamaya fɔlɔ minnu kɛ ministre des affaires étrangères ministre de la santé premier ministre a ye baara min kɛ jamana kɔnɔ hali bi a nafa b'an bolo sini a nafa bɛ sɔrɔ den minnu ma wolo fana olu fana b'a nafa dun o tɛ o de ye filɛ nin ye a ye tɛgɛrɛ ba dɔ sɔrɔ o tuma anw fana nana birifini min b'a bolo aw ye birifini min d'a kan aw bɛ na misigi min meleke k'a d'a kun n'a bɛ na se ka jamana ta président n'a k'i la aw nana ka n'o lajɛ bawo ko tɛ yan k'a fɔ k'aw ka wote Modibo o tɛ fɛnɛ aw bɛ taa kati ta de k'a tɔ bila yen bawo musokɔrɔba minnu bɛ na jigin olu dɔw e wolola ka ban olu ka kati fana bɛ ta k'a da kɛrɛda fɛ a banna 220% aw bɛ n'o de kɛ yan o ye tiɲɛ ye wa. Kana siga o ɲininkali ko tɛ kɔni o ɲininkali ko tɛ ne don an kun bɛ cogo la ni filaw don ni filaw tɛ ne bɔra kuma na yanni tagali cɛ ni fila minnu don ne y'a n'o dɔn sagajɛ fila bɛ yen bagɛ fila bɛ yen misi fila bɛ yen misigɛ fila bɛ yen filaw ta fila bɛ yen ne y'a dɔn k'a fɔ Modibo ni ala taara sɔn nama n'an bɔra yan ni mana bɔ la an bɛna lakali ɲɔgɔn na o tuma ne bɛ kuma na an cani baraji aw ka bonya na nka a ka fɔli ɲini a ka di dɛ kɔnɔ fɔli dɛ merci aw tɛ balimama fɛ aw ka mori Sumano bila ka dɔn ka Mali Sumano depuis a bɔra ORTM na i ka dɔn ka fɔ ɲɛnafin donna ORTM kɔnɔna na. Merci Modibo merci Kourani fɛn kelen dugutigi ka conseil an bɛ kuma di conseil kelen ma o bɛ dugutigi ka kuma kɛ o de Alassane aw fana b'a la le conseil de village le conseil représentant des conseillers. Sɛbɛn jɛra aw ye tile an ba aw ye a ye sabali
an bɛ conseil wasala bi Bala Sidi bɛ Bala Sidi ale bɛ conseil wasala bi ne bɛ conseil ka ɲɛmɔgɔ ye tɔgɔ bi tɔgɔ bi ale bɛ wasala conseil ka ɲɛmɔgɔ ye ne bɛ conseil ka ɲɛmɔgɔ mais bala dugutigi tanyana a dɔgɔkɛ bɛ wasala yan dɔgɔkɛ o bɛ yan nɔ an kɔni y'an kalifa don o la a y'an kalifa don o la yanni dugu ka mɔgɔ d'an ma yanni dugu ka mɔgɔ di an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que denmisɛnnin maabantan denmisɛnnin makɔrɔbantan i ka kiri man di o ka kiri man di an y'an kalifa don dugutigi dɔgɔkɛ la n'o ye Mamadu Dunbiya ye a y'an kalifa don Michel la n'o ye Mamadu Dunbiya ye an bɛna di Mamadu Dunbiya ma a ka se ka dɔ fɔ ni bisimila kuma bɛ di Michel ma a ka se ka dɔ fɔ a ye tɛgɛ baden ba fɔ aw ka Michel kunbɛn ale bɛ an ka dugutigi dɔgɔnin ka sugu ka dugu jɔ. n badenw assalamu alaikum. waaleykum salaam. an tile hɛrɛ la ala k'a jɛ. amin kamara. ye ka y'a tɔ ala k'a d'a ma. amin amin. amin. barama. amin amin. ala ka jamana jigi. amin. ala ka jamana kolo sumaya. amin. wasala bi. wasala. an b'a fɔ bi ko alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah. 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 Magadugu ko. Magadugu. Ko alhamdulilah. Ko alhamdulilah. Kibaya ko. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Betaya ko. Naamu. Ko alhamdulilah. Naamu. Ani alhamdulilah ko yɔrɔ cayara. Naamu. Ka kɛ ala ni gira fɛ. Naamu. Ala y'a ale ala de. Kojugu. Modibo. Modibo. I n'i ka délégation. Naamu. Ka se k'a ka bisimila. Naamu. Ka bɔ i ka so kɔnɔ. Naamu. Ka na i ka so kɔnɔ. Tiɲɛ. Magadugu dugu 30 kɔ. Naamu. A bɛɛ mɔgɔ bɛ yan bi. Tiɲɛ. Ko. Naamu. I ka bisimila. Naamu. Imaya. Naamu. A bɛɛ ma se ka yan sɔrɔ samiya kɔnɔ ko don. Naamu. K'aw fara ɲɔgɔn ni dɔw cɛ. Naamu. Nka denbaya a dugu caman bɛ yan. Naamu. An k'o foli b'i ye. Naamu. Modibo. Naamu. Ne ye fɛn o fɛn kɛ wasala bi. Naamu. Fɛn kura tɛ dɛ. Kɔrɔdon i seginna i fa de nɔ la. Kojugu. Kapitɛni Sidibe a ma min kɛ wasala yan n b'o si dɔn. Kapitɛni Sidibe n'i y'a ye ekɔliso kɔnɔ yan. Naamu. Sidibe de ye ekɔliso jɔ. Tiɲɛ. Ka tɛrɛn na don an ka altula yan. Naamu. Kapitɛni Sidibe. Tiɲɛ. A ye tigɛ fɔ. Modibo nana fanga la. Naamu. Modibo e nana fanga la. Naamu. I y'a ta o yɔrɔ de la. Naamu. I y'a ta o yɔrɔ la. Naamu. N'i ye dɔgɔtɔrɔso ye an ka secteur bolo yan bi. Naamu. An ka secteur bolo yan bi. Naamu. Ala ni e Modibo. Modibo sababu. N'i y'a ye an ka faliw tɛ to ji la. Naamu. Ala ni e Modibo. Tiɲɛ. A kɛra fɔ min na yan sisan. Naamu. E Modibo de a jɔ. Naamu. Modibo. Naamu. Ala ka fɛn bɛ i rɔ. Naamu. Ne ka fɛ i yɛrɛ. Tiɲɛ. Ala k'i yɛrɛ ɲinɛlen sɔn. Naamu. O don dugu nin bɛɛ ko. Naamu. Batala ni Bɛtɛya ni Magadugu. Naamu. Ni Gimaya. Naamu. O ko Ala k'i sara. Naamu. N'i ko mɔgɔ Ala k'i sara. Naamu. N'a bɛ juguman kan. N'a digila. A tigi bɛ a bɛ digi a tigi la. I ma ɲuman kɛ. Mais Modibo. Naamu. I ye min kɛ. Naamu. Ala kana jamana nin k'i ma fitiriwale ye. Naamu. Ala kana jamana nin k'i ma fitiriwale ye. Modibo an cɛkɔrɔbaw filɛ nin ye. An ka carte b'an bolo an bɛ tɔgɔma n'an taara yɔrɔ yɔrɔ la n'an bɛ billet de nɔfɛ an bɛ priorité bɛ d'an ma an bɛ bila ɲɛfɛ o sababu bɔra joona e Modibo muso kɔnɔmaw an olu bila en condition ala ni e Modibo Kapitɛni Sidibe ale de ye misiri jɔ yan nɔ ka tɔli k'a la n'an tun bɛ Bugutuba de kɔnɔ yan an tun bɛ seli yen nɔ ye. An ye Watɔrɔnkala tɛmɛ a ma bɔ. Naamu. Mais. Naamu. Bi alhamdulilayi. Naamu. N bɛ Ala tanu. Tiɲɛ. Madrasa so bɛɛ yan. Kapitɛni Sidibe. Kojugu. Ala ka hinɛ k'a la. Ami. Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Ami. Modibo. Naamu. I ye fɛn kɛ. Naamu. Jamana nin ye. Naamu. Jamana tɛ ɲinɛ a kɔ. Kojugu. Walayi jamana tɛ ɲinɛ a kɔ. Naamu. Modibo an ka fala filɛ nin ye. Naamu. I ye i kun wari bɔ ka clôture k'a la. Naamu. pour que i bɛ se ka kɛ jolo ye. Naamu. Ala y'a kɛ. Naamu. Ani fanga yɛlɛma bɛɛ la. Naamu. A ma se ka laban. Kojugu. Nka bi. Naamu. O kɔngɔ banna o sunɔgɔ banna. Naamu. O sunɔgɔ banna. Naamu. Modibo Sidibe. Naamu. I n'i ka délégation. Naamu. Wasala misiri filɛ nin ye. Naamu. An bɛ bɔgɔso de kɔnɔ seli la. Kojugu. Mais. Naamu. An sera k'an gɛrɛ ka so jɔ ka kɛ siman ye. Naamu. Mais an dɛsɛra. Naamu. A sera bili yɔrɔ ma. Naamu. An dɛsɛra. Kojugu. E b'a damina ka dɛsɛ dɛ. Naamu. An de y'a damina ka dɛsɛ. N'an dɛsɛra an b'a fɔ jɔn ye. Naamu. Ala ye suganti minnu kɛ wasalakaw ye.
namu o je ga bi fe namu o de ala sabo o sabo namu Maradugu Gimbaya Beteya Barta o bebe ka hami mulabi o tala ni mai la jalla na sami fe ana la sami fe asai ko me mai la ni da fe mo be to alai ni ini ka moto tara o ni ka mobi tara iba gare ya fe ka tiara fe ko tena bo a baru o jamana ko robi waru ka ko ani beteya wole be yafe ni kibaya minnu bɛ yan malo ti bɛ gɛlɛya b'a an kan mɛ e tɛ se ka gɛlɛya bɛɛ ban i tɛ se k'a bɛɛ ban mɛ min b'a an sɔgɔ fɔ an b'an bolo gɛngɛ yɔrɔ an b'o olu gɛngɛ f'i ɲɛna ni dabi nɔ i y'a ba kelen kɛ jamana in kan o de ala sago jamana sago an b'o k'a bɛ merci an tigi da de b'a fɔ ana dugutigi da de b'a fɔ anw bɛ yan dan de bɛ an na kojugu an bɛɛ dɔ bɛ jamana in bɛɛ dɔ bɛ bamakɔ ye kojugu a ye tɛmɛ jamana bamakɔkaw fɛ an ka parti la yiriwa o de baara daminɛlen filɛ donc ko hali ni min tɛ parti la u bɛɛ bɛ Modibo ka tagabolo dɔn u b'a dɔn ka fɔ Modibo don min tɔgɔ ko bi an kɔni ala ma ɲɔgɔn di an ma fɔlɔ an bɛ fɛ de ala ma ɲɔgɔn di an ma fɔlɔ tiɲɛ o kama a ye ko caman k'an ye ala ni ko sababu ne ye ne kɛra président ye ni e tun ma a kɛ yan ne ka ta k'an kɛ yan président ye k'a baara ka ɲa n tɛ taa o de k'o foli k'o d'u ma an ka sɛbɛnsigili a fɔra yan k'a to ko n'a jɔra ko tɔgɔw bɛ don a kɔnɔ an sɛbɛnnaw ka fan bɛɛ san bɛɛ ka sɛbɛnsigili ni lycée kalanyɔrɔ la i ko k'a tɛ jɔ ko ni an bɛ tɔgɔw bɛ don a kɔnɔ ko k'a jɔ ka d'a ma kojugu et puis a passé tora o kɛra mankan de ye ko fo minɛnw sago fana ko bénéficiaires ko k'u ka marché di mɔgɔ min ma ko k'a d'o ma i y'o k'an ye yan e nana k'an bɛ taa Magadugu an ma sira sɔrɔ i ko baasi tɛ i tagara o sababu kɛra mun ye o kɛra tukutu babolo to e de y'o sira bɔ k'a d'a ma an b'a fɔ jama la jama ka kojugu pour que don nataw la mɔgɔw k'u hakili to a fɔ waleɲuman dɔn bɛɛ ka fili Modibo dugutigi da sera ma an ka fara n'i y'a ceinture ni dɔ b'a kɔnɔ sisan i bɛ ji sɔrɔ a kɔnɔ musow bɛ k'a sɛnɛ mɛ tɔ de b'a jɛ sisan musow bɛ ka kumakan u ye sɛbɛnni kɛ u b'a lase ma kojugu a ka d'an ye kɔngɔ kana basigi an bara tiɲɛ n'i ye nin fara d'an ma bi alhamdulilayi an tɛ ci bila si ma Bamako parce que n'an bɛ yan nɔ bi an bɛ kalo min na ɲɛ sisan an bɔra kalo min na sisan mois d'août a bɛ fɔ yen ma kasɔrɔ ko mɛ tun bɛ yen n tɛ kuma ye parce que kɔngɔ de bɛ o ye kuma hali nana mɔgɔ sɔrɔ dumuni na a tɛ wele a tɛ wele hali nana sɔrɔ a tigi sɔrɔ dumuni a tɛ wele maintenant an mɔgɔw b'a furakɛ cogo di aw minnu bɛ Bamako aw minnu bɛ Bamako an bɛ ci bila aw de ma ayiwa fɛn tɛ ye bi dɛ donc n'o kɛra dɔ bɛ na donc ni e bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o de donni bɔ Bamako aw kun i bɛ ka don i tɛ ka bɔ aw kun i bɛ ka donni de bɔ aw kun kojugu donc an bɛ a ɲini fɛ k'an ka fara in bɛ halisa an tɛ i ka fanga makɔnɔna k'an ka fara laban dɛ an bɛ depuis an tɛ fanga makɔnɔna k'i ka fanga laban Porotomugubolo n'a kɔrɔla cogo o cogo tisata bɛ sɔrɔ est ce que i tɛ tisi a la kojugu donc e ka mɔgɔw bɛ administration kɔnɔ e ka fɛn caman kɛ k'a sɔrɔ i ma se fanga la i b'a dɔn k'an bɛ min ɲɛbɔ bɛɛ jɔlen t'o ɲɛbɔ an minnu ye élu ye commune na an bɛ k'an jɔyɔrɔ fa kuma tɛ e ma donc wasala ko ka ni mɔgɔ ye fanga sɔrɔ k'a kɛ nin kɛ wasala n bɛ fan wɛrɛ fana an t'o f'i ye dɛ an bɛna min f'i ye i ɲɛsin o ma n'i ɲɛsin o ma ni Ala sɔnna Ala b'an dɛmɛ o ka sira sɔrɔ foli d'aw ma a tun man di ne ka kuma ta mɛ ko fo n ka kuma bon ni o kɛra f'i k'i da don kuma la ka dɔw fɔ kojugu n tɛna se k'a bɛɛ fɔ donc k'a to Salima o bɛnna k'a tɛgɛ ba dɔ nɔfɛ Modibo Sere n'i ye biɲɛ fila turulen maa lafina a bolo bɛ min na i ka dɔn k'a fɔ k'o de b'a tɔɔrɔ de ka na wasala ten ka taga ten ko tɛ ko dilan ni fili minɛ ten
n'a kɔrɔlen t'a faralen don ne b'o tɛ se k'a bila i bɛ kɛ so de i bɛ di ci d'a ma nɛgɛ banna koyi Mori b'a so o de ala sago Mori i ka ɲamakalaw ko k'i fo i ka ninnu ko k'i fo kɛnɛ in kɔnɔna na Wasolo ɲamakala ko ye numu ko ye i ka kɔnɔ ko k'i fo an bɛna tabaw kana ta sa an ka dɔ fana bɔ Mori Voilà, merci. Mourbe Sirbe, mais Wasolo Korone, Nina Wasolo Nekrimafi, Brumafi, Kawasolo Naman Nafanya, Nido Le, ala Sabe Banyabala. Merci, Amit Menanga Programme. Sisa, Amit Menanga Programme. Fenye Maraduka représente Anokumadi, Sisibe Ma Maradu. Bagardan Sisibo, ale bɛna kuma Maradugu tɔgɔ la. Bagardan Sisibo n'a fɛ, voilà. C'est ça.
Sisoko bala bana sana. Assalamu alaikum. Amin. Namu. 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 Nama ko kulila wulita. Namu. Wasalanga sibiyala magaluka. Kojugo. Obento fani ha. Namu. Yaganje yaganje minjambi. Namu. Malire. Namu. Don koto. Namu. Don fa. Namu. Don diwa sirye. Namu. Abana ala jambi. Namu. Manu mon ko baga sonata. Namu. Ana nimol bo ga yoji. Namu. Ita ka baro menke. Namu. Mara foro ni dasi da jelma. Namu. Lomu sekot. Namu. Ataweka tuko sura. Namu. Wewe konsu. Namu. Ako baro menke. Namu. Ngato ko sala kiliye. Kojugo. Aka bele. Chi. Jimaya. Namu. Mohadudu. Namu. Ataweka fansala. Namu. Be ni gabi ni kundo. Chi. Kenya. Namu. Sima Kenya ko dina ko. Namu. Mo nyawo tikaditema. Namu. Imeta sutono wala. Aish. Wo ontono ka o to mulmul. Namu. Dan to ontono men. Namu. Mulmul mu gadi wala. Namu. Asopo ka sawaye. Chi. Mo no on falo. Namu. Kenya falo ko. Ni ka ta to mu. Namu. Da ko on falo. Aish. Je sama ni wakati mento bi. Namu. Mo ko si o wala on la habari. Namu. Ako ekebe ala ilo la je ni ba no ko nyoje. Namu. Te manda sutono na je. Chi. Ba de fani. Namu. Ko fani. Mani. Namu. Mo ko me ko defini ko. Namu. Ataka ibata ni bata ko ko nyoje. Namu. Ni bata ko ne bela. Chi. Ali do adinya. Namu. Wala ala kiyam. Kojugo. Namu. Ala soni ke ya jam. Amin ya Rabbi. Ngine Namu. kaya mani da ala akai. Nabi ya mu ala nofe. Namu. Ya Rabbi. Namu. Ya mu ya fulo do ko. Namu. Ya ko do ala wala. Kojugo. Ko da da menti. Namu. Madu poto. Namu. Ko mo isolo. Namu. Mo ba de ba de. Kojugo. Ka ta mo du ni ma du ko nyoje. Chi. Ko mi ka fo ya mi ka ka du folo. Namu. Ko ma ta ko. Namu. Ko ti ko kula wonete. Kojugo. Manjigi la woto. Namu. Wala harbi. Namu. Ni ala ko fanya ni bala ko. Namu. Ni ta ta ga nyoje. Namu. Abi ba du beje. Chi. No mo ba ko ni nata. Namu. Ala jange konto. Namu. Tangi ke tantu. Chi. Kila bara mente. Namu. Kila ba sabatile kula. Amen. Ni ma ni kula anila ala ka ke. Amen. Ko ba salam. Salam, merci à tout le monde. Merci Babarda. Bref, tu vas faire un peu. Allez, Gimbaya, représentant de Bekay Kanti. Allez, comment dire Bekay Kanti, ma Gimbaya Torala, a été parlé de Bekay Kanti. Bekay Kanti. Bismillah. Biragi. Biragi. Bani ofevelata assalamu alaikum. Waalaikum. Bako adi banya na kontono bal bela kapuno. Naam. Dongo fansi mo kala sinja. Naam. Gimbaya tola. Chen. Ndamu jinji wali. Chen. Ari awadinyo. Naam. Dimo bal ke bula mena. Naam. Wajibe la mo bal ni bawo. Awa ko kalu konto. Naam. Mo ko ni la délégation. Naam. Awa dugujibo fengo fen na be Gimbaya. Chen. Sifina fen beje. Naam. Jeunesse fen beje. Naam. Musite kulo fen beje. Naam. Mo ko silé ni à la délégation. Naam. Ko al be konto. Chen. Anyumanaka. Naam. Almatela ni idula. Amen. Ndel metana no villagean. Naam. Parce que kuma kala ko esoto. Kojugo. Fringe wa sala jangel ba ko mugol. Naam. Bolla. Naam. Bruna. Naam. Aso damba. Naam. Ba be mata. Chen. Docteur Choubo. Naam. École Chou. Naam. Mbe diwala be tegela. Naam. Ana école la kala wala ja. Chen. Mbe awa mbe la fura kala ni docteur Chou kilini. Naam. Akinja famille da docteur Chou création fou man fontego. Naam. Ndam docteur Chou ele dole. Naam. Babo pela. Naam. Mais awa Gimbaya. Naam. Ndiwon be tegela. Naam. Aso damba. Naam. Iwe be joteni. Naam. Modibo sibe ini la jama. Naam. Ndiwon be tegela awa kurunje la badangola. Naam. Bakari adu wa ndiwon ibe joteni. Naam. Ndiwonu. Naam. Ibe tegela. Naam. Kurunje la badangola. Awa modibo sibe sinte kelime. Naam. Jabarin tenye. Naam. Aso damba ani Bakaria. Naam. Ndiwon be tegela awa ibe la ke kafema. Naam. Ala kama kila kama sinte nye. Naam. Eje ma kulukura. Naam. Parce que jonge ngara hosinata. Naam.
Beladu. Namu. Awa wotu ngani kuma kiri nevo. Namu. Parce que ni jimbaya dugu nani nyebeja. Namu. Awa ko ko dole be karamola. Namu. Kulunte. Namu. Sintenye. Namu. Dabarintenye. Namu. Donc mot possible ni la délégation. Namu. Ke jema. Namu. Awa dino ni sikaram kenyame. Namu. O dunga. Namu. Awa mbe jema ngina. Namu. Mot possible ni la délégation. Namu. Sintenye. Namu. Dabarintenye. Namu. Mais nka école sole jamuta. École sole ngalo mpatala. Namu. Sintenye. Namu. École sole dundi ngalo mpata. Namu. A problème asia. Donc mot possible ni la délégation. Namu. Kimba yangolu. Namu. Kuma ko menko. Namu. Ko ka ala sima. Namu. Ala sialma. Namu. Wasala dugutigo. Namu. Awa kimba ya dugutigo. Namu. Awa ko ka be konto. Namu. Almamo. Namu. Awa musikunda. Namu. Musoga kuntigo. Namu. Ani jeunesse. Namu. Jeunesse de nyamo. Namu. Ko ka be konto. Namu. Anu manata. Namu. Almatu anu ma ke ko. Namu. Sali ala Muhammad. Salut, merci. Ayatollah Padema Fokanto. Merci Kanto. Ame tuminanga programme sisan amena kuma anga shifina kauma. Niko jamana iko shifina kau. Jamana te joni shifina kau te. Wasala shifina kau kanyema ame kuma dalema nuna kuna kate ako fakere konnana. Le président de la jeunesse Baykoro Keita. Allez Baykoro Keita, où sont les représentants? Abiyama. Salut. Madame. Atika pada masa na shifna kwenye mae. Masarenkedo, atesranyado. Ada chief Allah kumbatika kanda. Atli na heramina ala kasi o heraklena. Amin Rabbi. Ne tɔgɔ Baykoro Keita. Namu. N bɛ na baga bɛɛ lajɛlen fo Moribo Sidibe n'a ka délégation bɔra Bamakɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen tulo b'a la nin waati. Junbaya ani Magadugu. Junbaya Magadugu. Olu de y'an sigiɲɔgɔnw ye an olu de bɛ ɲɔgɔn sinɔgɔ kan na mɛ su ani tile. Moribo ko tɛ se ka fɔ ka se a dan na. Ayi. An bɛ se ka dɔ de fɔ arɔ wulada in na. An ka docteur Moribo de y'a jɔ k'a di an ma. Kojugu. Anw musow Bafulabe-taga bɔra anw musow ma. Kojugu. Jiginni na. Namu. Anw bɛ furakɛ Ikɔsala yan. Kojugu. An ma taa Bafulabe. Kojugu. N ma fɔ ni bana juguyara mɛ ni bana kɛlen ma juguya i bɛ furakɛ yan. Namu. I bɛ kɛnɛya. Kojugu. O donc an b'o foli di a ma. Kojugu. Dan tɛ foli min na. Kojugu. Fɛn fɛn. Fɛn fɛn a kɛra fɛn fɛn o y'a sɔrɔ pɔnte. Kojugu. Mais sisan anw bɛ tigɛ. Kojugu. An jɔra na ko ye mayɛlɛndi kɔ in de ye sisan n'o tɛ Wasala dafɛla kelen non non non. O banna. O banna. Kojugu. Donc an b'a fo ka waleɲuman lɔn ni o ye dan tɛ foli min na. Kojugu. N'o bɔra yen. Namu. Moribo ye dɔ kɛ dɛ. A ye dɔ kɛ. A caman ba kɛ. Oui. Mais hali bi dɔ bɛ kɔfɛ. Kojugu. An ka ɔkɔliso bɛ yen. Namu. Clôture t'a la. Ayi. Bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ. Kojugu. Faniw ni baw bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ. Tiɲɛ. Denmisɛnninw bɛ yen. Tuma dɔ la faliw ni buru bɛ don. Kojugu. N'an sera ka clôture sɔrɔ k'a kɛ o la. Kojugu. O ka di an ye kosɛbɛ. Tiɲɛ. N'o bɔra yen. Namu. Denmisɛnninw bɛ yan. Namu. Réseau tɛ an fɛ yan. Réseau tɛ yan. Réseau t'an fɛ yan. Orange Martel réseau t'an fɛ yan dɛ. Réseau de communication a tɛ o fana. A ma nɔgɔn. N'i ka appel lancé. Namu. I bɛ min kɛ i ma se k'a tigi sɔrɔ o de ka ca. A ka ca. Tuma dɔ la fo siɲɛ 3 pour que i ka se k'a tigi sɔrɔ. Orange Martel a fila bɛɛ. A si tɛ. N'o bɔra yen. Namu. An denmisɛnninw. Kojugu. O yɔrɔ t'an bolo ka. C'est-à-dire an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ min. Namu. K'an b'an hakilina yira ɲɔgɔn na. Namu. O yɔrɔ t'an bolo n'o ye maison des jeunes ye. Allahu Akbar. A bɛɛ bɛ kɛ ɔkɔliso in de la. A bɛ an ka ko bɛɛ kɛ ɔkɔliso in de la. Oui. Tata. A ka di an ye. Namu. Maison des jeunes n'an k'a sɔrɔ. Namu. O kɛli ka di sifinnakaw ye. Kojugu.
n'o bɔra yen jeune caman de bɛ yan bi taga yɔrɔ t'u la ni damanda tɛ diplôme b'u bolo o tɛ ka maîtrise-tigiw bɛ dugu kɔnɔ yan maîtrise-tigiw bɛ dugu kɔnɔ yan baara t'u bolo dɛ maîtrise b'u bolo o tiɲɛ BT-tigiw bɛ dugu kɔnɔ yan baara t'u bolo hali n'i y'a ɲini i tɛ taa o jɔyɔrɔ ba banna o hamiya ba banna kojugu parce que an n'olu de bɛ ka ɲɔgɔn n'olu ye baara sɔrɔ dɔ bɛ bɔ anw ka dugu la kojugu Moribo Dantigi la an bɛ barikabila kɛ k'i ye k'i fo k'i waleɲuman lɔ nin de bɛ an sifinnakaw bolo k'a la i tolo kan n'an kɛlen sera k'a sɔrɔ a ka d'an ye kosɛbɛ vraiment fɛn min ma hali natɔ sɔrɔ o kana tagatɔ sɔrɔ sini kɛnɛ a fɛn fɛn nana an ka bonyabaw bɛɛ lajɛlen ne bɛ bɔ kuma la yen hakɛto bɛ n ka kuma ka salama Mandela Saketa, I take it by the mouth for shifting a couple of Yamai, Peter. Aramata Suko, I take it by the mouth for Kamakula, Suko. Merci, Dama. Neta kumaca mangke. Jadi bantu dia ada yang jadi. Sekali. Kasuko kadi. Apa dah cakap kau? Saya kumala. Namo. Musa kunti ni makan. Namo. Mubangka na kunti. Namo. Ayo le sedem. Cina. Mubangka nyawasa. Namo. Oleh ni. Namo. Mari bayi barang dia apa? Namo. Hari dia ala kasih jani kena lagi. Amin. Ala kanya dia. Amin. Mari bayi bari fa boleh simun. Amin. Ala kena lagi mah. Amin. Aku mana le mari bala kau ni masih. Amin. Kau le kamu ni. Mari nama lo kain jadi. Namo. Anda kepisi wale. Kotuku. Wasara ya bi. Namo. Jadi musuh beko mari bo. Namo. Ambe hera mari bo ambe ka hera. Namo. Ambe ala ka hera. Anda se kumala. Cina. Mubangka na kunje. Namo. Musuh kunti ki mangkele. Kotuku. Ayah sebenarnya. Namo. Kui boleh nimbolo. Namo. Apa adima? Namo. Mari bo ni wali la sarong. Namo. Iba daya. Kotuku. Mubana ibu. Namo. Ala sa. Kebetulan, saya tidak pada masa ramai suku. Ayo keluar! Presiden de la République 2024! Nombre 2024 para la Cuba! 2024 para la Cuba, para la Cuba! Alors, tu vas parler de Kabali. Merci. Alors, tu vas dire merci beaucoup. Didier, ok, merci beaucoup. Merci, Albi, Bourba Kafié. Ahmed Minawa, Mouram Gabora, Akasso Kana, Felipe Pema, Felipe Bora Soke, Itzaina Kolokoro Kansro, Yorjan Yorosulu. Regane ala nanga jatalaw fo kojugu depuis nana sunɔgɔtu dalitu ye sigilitu ye tiɲɛ n'i y'a mɛn fɛn min bɛ ka kɛ yan bi maa wɛrɛ ka se ka président Modibo dɛmɛ jaw fana fɛ depuis Bamako tiɲɛ jubadon nama fɔ bi nama dugu segin ka wasa fɛn minnu bɛ ka kɛ bi nama dugu in kɔnɔna yan nama diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ tiɲɛ Modibo kelen tɛ se ayi i b'a sɔrɔ mɔgɔw fana bɛ yen bi nama yan tɛmɛli ka d'u ye tiɲɛ u bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ o sira belebeleba dɔ ye nka karisa n dɛmɛ i ka ɲuman ka donni na o b'a sɔrɔ i bolo b'a kɔrɔ dɛ siga t'o la o tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ masalaka o tɛ tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ jamana ka di nka ɲɔ ka di dɛ kojugu jamana ka di nka yirisuma ka di dɛ kojugu jamana ka di dun ka fa ɲɔgɔn tɛ o ye tiɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa dɔw bɛ yen olu jayaba tɛ taa damada la ayi nka dɔw bɛ yen ka ɲiniko teliya k'a kɔrɔ o b'olu bila ka taa damada la o ye tiɲɛ anw tɛmɛna dugukolo pantan dama min na Modibo a y'a sigi o ko la dɛ Mali kɔnɔ ka dɔ bɔ nɔgɔ wari la walasa k'a bila sɛnɛkɛlaw olu ka ko min kɔnɔna na a sigilen filɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye. Ka togodala mɔgɔw fɔlɔ lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye an balakaw ye bi b'a dɔn ko denwolo a tɛ taa bi degun dɔ kɔrɔ fɔlɔ denwolo tun ye tare ye depuis ɲɛnamini ni fɔlɔ bɛ daminɛ dutigi bɛ fasali daminɛ a
ɲuman bɛ bɔ wa a ɲuman tɛ bɔ wa o jɔyɔrɔ bɛ dutigi la nka ni min ta kɛra ko wɛrɛ ye hali kɛ furu ye i kɔnɔbara bɛ opéré den ɲuman bɛ bɔ ba ɲuman bɛ bɔ ala barika la o fana sababu sigilen filɛ ka an balakaw lafiya dɔgɔtɔrɔso ko la ka dɔgɔtɔrɔso madon togodaw la o Modibo fana sigilen filɛ nka aw yɛrɛ ko ten bi aw bɛɛ y'aw disi gosi comme président Modibo k'a bɔra yan de yanka de don mais Modibo ɲɔgɔn camanba de sigilen filɛ a tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ ye nka o tɛ taa ni cɛ ni muso ka cɛsiri tɛ o tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ aw sigilen bɛ k'aw tɛgɛ da aw sen kan ko mɔgɔ wɛrɛ de kan ka n'a di aw ma o tɛ se ka k'aw sigilen to ko mɔgɔ wɛrɛ ko ka ɲɛbɔ olu fɛ min b'olu bolo ko ka k'aw bolo k'a sɔrɔ aw ma wɔsi donc baara o de bɛ mɔgɔw nafa tiɲɛ don fɛn min tɛ maa bolo i kan k'a ɲini nka n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a ɲinini daminɛ o fana ye tare ye président Modibo a n'a ka délégation nakunba dɔ y'o bi a bɛ ka fanga de ɲini bi a bɛ ka sanayɛlɛ de ɲini o sanayɛlɛ in kɔnɔna na yan dɔrɔn tɛ dɛ ka Mali muso bɛɛ lafiya ka dutigi bɛɛ lafiya ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi dilan o fɛɛrɛ de bolodatɔ filɛ fɛn n'a y'a diya a bɛ hélicoptère ta a bɛna ci yan sira min filɛ nin a tɛna fɛ nka a ko k'ale b'a faso fɛ k'ale bɛ jamana in fɛ a bɛ ka munumunu salon fɛn o fɛn kɛ tɔw b'a boli mobili la tɔw b'a boli mobili la tugun a bɛ k'a boli mobili la tugun a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye donc n tun b'a fɛ ko o yɔrɔ de fɔ aw ye yanni an ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye Modibo ka faso aw fana faso hali bi ala ka Maliba in ala ka taa ɲɛ. Merci monsieur merci tɛmɛni programme fɛn ye wasolon dama an bɛ kuma di wasolon dama dugutigi ma n'o ye Mamadu Sire an bɛ kuma d'ale ma ale bɛ kana kɛnɛ dugutigi kunbɛn nin waati in na sa Mamadu Sire ale ka se kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ yan Mamadu Sire Mamadu Sire sekere kɔnɔna Mamadu mana ngaya mana bila kana n'o ye Seydou Sire a ye tɛgɛrɛ fɔ fulakɛ kun Damba Seydou Wasaga Seydou Mayina Seydou Bafabe Seydou Sire ko silamɛ jama la ɲɔgɔn mɛn an tilenna hɛrɛ min ala k'an to ko ne ka foli bɛɛ nabaga bɛɛ lajɛlen président Modibo a n'a ka foli b'u ye awa ala nali an ka Wasolo ani Barinta ani Magadugu ani Ginbaya bi a diyara ne Seydou ye ka tɛmɛ bɛɛ kan bi yɛrɛ fɔ tɛ foyi tɛ dugutigi sigilen sen kɛrɛ ma ne n'ale de bɛ filan ye ne Wasolo dugu kɔrɔ dɔ de ye a cɛkɔrɔba ye ne bi Wasolo bɛɛ ni bi da fɛ o ne n'o de ye filan ye an bɛ gurupu kelen na n'o ye dugutigi ye Wasa awa Wasala dugu wolonwula n b'o fɔ aw ye bi denmisɛnninw bɛɛ k'i tuloma dɔn dɛ 1960 exactement kelen ni fa de nana Morikuna Sidibe ka bɔ ji kan anw de y'a kunbɛn Wasalaburu Danbaburu ka taa kunbɛn gare la chemin na ale fa o kɛra fɛn bɛɛ an ka jamana in kɔnɔ yan a fa ye baara min kɛ a bɛɛ y'a ye donc o Wasolo sigi kelen anw bɛ yan Modibo ne ye anw de magɛn bi awa anw kɔni bolo b'i bolo i bolo b'an kɔ ni kuma min fɔra dɔgɔtɔrɔso ye Modibo de y'a lase anw ma yan école seconde cycle de y'a lase an ma ne Seydou wulila k'i sɔrɔ yen i ye min kɛ i y'a kɛ seconde cycle b'an bolo bi an tɛ taa ɲini o awa min b'anw jɛ bi Modibo n y'a f'i ye dɛ i la mɔgɔw ye ɲɛ in kɛrɛfɛ Sidibe ye ɲɛ i kɛrɛfɛ sɔgɔmada in na n k'i kana sira in de i na kun sira in fɛ mɔgɔ dɔw da bagara la dɛ e de ye point dilan yan ni point dilanni a ye diɲɛ bɛɛ bɔ bolo rɔ yan ka taa yan ma fo Magadugu fo ka taa bila Wali a bɛɛ bɛ tɛmɛ nin de fɛ a bɛ ne ko i kana sira in fɛ kun min na Mayina ni kɔ Modibo a dilan n'i bɛ o de kama i k'o de dilan n'i y'o dilan i kɛra Morikuna ye i fa i kɛra ye parce que i fa ye baara kɛ ni dugu in kɔnɔ yan a y'a kɛ jamana in kɔnɔ ne jɔ kun na ka kuma o y'o de ye i nana sira in fɛ a diyara n ye kojugu ne dɔgɔnin de ye ko in kɛ
wa ifa kam mo densen kene trine de wasala kono ya na na ka bo yo a bene to ne de bena kana ka ko lu kono donc modu jamana ma ko beni femuna ndabe sabe ma ngene muso utafo damba muso olu fana utafo ne de koko be damba muso to rambe hoji koy komputubro kongo la sima mbo la sima jiko te damba permettre le bambou mais on bo daidluka o plana e jumai wasalaka uyapo kurauna kura poto jora a jora fo kase wasalaya na masa umako no mafiliku la harbi moro yakni to bero ko beye aledi ni ko bela ke ni sigile ma kerfa ateka anu mboro we de kamanguna ele ministre ko e bia do pre mali ko cité ite min kalama donc iba jida anka pour ko nya kasto atana konfirma regretto la ora antanu na ko de antanu na ankanja ante plento amantal no orange be ibi jida ni be awna te mo la danya be de ele dum se ka kanyi aketo baka sali ala mamodo sire grande sire vas-y Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nam dilo ko la dena. Nam pepo sisuko. Sisuko. Ne makadunga. Est-ce pas donc moi de association. Nam. Moi de CDB de meton. Nam. Ne on yemo ko tiens avec lui kono. Kotuko. On la ko yo brad nema. Na. No brad nema. Nam. Brad makadungu dema. Kotuko. Ne ko dema. Ne aussi walembi. Nam. O duga chama mbade bambi. Tiens. Ne ko ro. Nam. Bas aussi nam. Ima sisuko sikile fle nama amara sisuko nama lele ko rawde kotuko ima sisuko de ne matere tege ko nama do politique la tiens donc ima pli nama kala kala de manière nama en qui m'appelle Fader kotuko c'est mon conseiller aussi nama kama du ko bela jele fo tiens ko wale mando tiens ale de ko masire nam indirema nam amade made nam dira maka du ko de ma kotuko le kimba nam de mo ka tra ko ta ko maka du be tiens atla kuma foka achaya atla mudu ko basala kawe aish mudu we mi nam ko do ka tmauka kotugo mudu we sansi de nam sansi mindo nam ko tete mana ko nana kotugo na fara ko bora au fe no de nam tare de tare balo dibinna nam politiki mo nam ka wuli bi nam yala jamana kono nam ade tugo mi nam ade ka fo nam jamana ko bor mi gambi nam mudu bo te chi il s'appelle Monsieur Propre. Ça c'est Moribo Malien Boulot. What's la Toronto? Namu. About Toronto Amade, Beta de Do. Mani Beta de Moribo. Donc, Namu. What's la cow? Namu. Pachama Fora. Namu. Our better Moribo Kalinte. Namu. Kalinte. Kalinte. Parce que Autadi Moribo. Kotugo. Mais nous la commande de Pawanyana. Namu. Yoko Mboko Masisa no. Namu. Kimoko Tigala. Namu. Tu vas pas me battre Fade. Namu. On s'en va Tigala. Namu. Ekanga Mundeke. Et pas trop bien Kadamu. Il a pas le pied de bail. Quand tu as des mots de la plaque à Toulouba. Tiens. Alata. Un gros bloc de la terre en forêt. Donc maintenant faut que tu aies gros séquelles. Tiens. Le temps est pris. Namu. Après faut que tu aies le mot d'ordre. À tout voilà. Salut. Merci. Merci. Merci beaucoup. Merci. Maintenant, Amina Kumadu Mane Massissa. Tel Mamadou Sirveto. Bougou Tande. Merade. Sirve. So. Amefu Atakati Muruma. Akasu. Akatokoloka. Murwa Sirve. Ibismila. Nabibolo. Agato. Smolo. Aku kadanya areka kumadon fo. Cik. Abe baru halimi. Nama dalam ni masalah kau
ana lembe bi min jawe ni ala taala ba no wala kan to ye ya ni wakati wala ke ba anta to man jam tudu nga min ke so mali fa shife ni wasalake mali fande ba munu ka munu ta ye yoro shi ya ni mo kapma ni wasalake cameraman na to bela dire na ya la be ko sabe fekere pe de wasalaya ate yoro shi ni wasalake ate fasi to ka buru ni ka fori fayi kutubu ito to ba ko kiri mata de bila au da ni mahala so ya ni mo ka wuli ba re fara ko fa mana ni ma ko to ni mo ka wuli ayo ni da fa na ka buru sino ya ni simara ka da ira so ko na ta ay bruta libero nado donc ado de fla na da fara sabala dro o sababa be bokenema ado ta fla ado donc fla na kara sabaya o sababa be bokenema voilà Aí segui. Jalo. Kहाँ गिरा?
Hein? D'accord. D'accord. Amala Kumadi, Nono Sirena. Amala Ado, Alado, Amala Kumadi. Neni sauve tout. Revenez nous partenaires assistés. Auya ila naka ko anyi kile na udori. Ya bangi bo ko ko ala kile na ko na ko ntina ke tafe kunde. Mure be wati jumala dube kile jike bodi. Ayo mu kono kera ala uno amina bawla amina to ibako ejo nafa mata yoro kwa minosa ni temselu ka paratu ni ito ngubulu ikeka baraso ikeka kwa diplo barake ni buso betam ke baile mali ni ke o bilan kubulo ansata o kubulo kumbe penchama di kyo kuna sene pano watu kubulo maresha kubulo au lebo ni la kaje anti ni kapotem kami 2013 ni alot nan sans la kona tu ne milliard mugan de nyesi pala ni kona milliard ya ben famia ta eleni gamina ni ala ni mo ani ke ni ani to la ai ke mo ko ni ala ni mo ya to ase ko ni ambo ka me ambe kana ni ni dana ta le ka danta ke mo ko ta ko ni ala ni mo ya ai ba do ya ni na fe ke de le ko e kolkula kalankula kaya kula ni ma de mara de dimbayo ka maka ka de la ka demba flawo set ni kuna ka den ka yindo jambe ka ka yiwa ka de ka ne ka kesoi bejeso ko de ba ni akadala ka ko ore ba to ko pe chama pe a obsika mais on dit télé on dit quoi on dit au et de ça nous apprendre mais dans les jeunes attends et les hommes kana kunyana kutoka na liwai kana ta kajo kuruka doa kuna kasi peut-être les jeunes officiers comme ça officiers comme ça on vient seulement mais on y parti nous font parce que chama bien chama kuna na tensi na mat na baraka ko baraka ni jo igene ka
Ini berarti ni. Untuk pendidikan di sini, mana orang pasti dah tahu, mesti dah tahu orang. Tapi yang dobi, ada risiko sama dia. Ini bapa ada risiko. Dia macam mana dia macam mana? Anu bermaaf ni nak makan lagi. Habis itu ni, saya mufar, kasi kata orang kita lain an au, kita au an au. Aku sani bisa terkeluar. Kasi zaman ni ko ni dia tamat ni mafu, tamat phone ni nefe, ima tamat samia fe, ima kuiba. Kaniye yo tama ni wati sababu kona ibado dehani ni ibado music ibado komisi kan bora ni yana je anten mana tai ka una bora ita fokan ambe ka yo la je jigita wala ta ka jigita ni la para sita aku frustrado ala ni ambad la te black aku frustrado abe black kala je tan musika tafe uki jimle na musika ki sika sinyente no ndio ndio tunaona isiri bege ni prometo la kan ambela jela ambaye ni kasiko kwa kasika msiso prosita patu musika tehomi yani naloso watu será foi então foi a servir será anga tabulu dola kamiga dola servi será de quartier será une tanga be bul wati de abe munu servi be konna la ka commune chef lu be tunona ka ko ko de servi de la dynamique queste le cose per baile la io solo information le solo nyame aide na to anyale ti ko la ko gale senia na ta ke dare ne ave ti mo la doka to sika ti na chama te baile mai ne ka baile mai pafla ko na na no para be sere na sika te chambai ani man te ta sika pola te ni du ta sika pola guna ke tusra ikore nak ni ko fora lesa kami ko fora so kai ko baile maji ko kira iba fa on dona ka bo ie e saria kala ie judiciaire ie ni kala u betu ni pelu bela de apara veni asban mo be para ke dola ni ye ji la be choyi ni yoro la be choyi ni yoro parmali kele choyi ni aussi la diplôme alimentaire la transformation rurale la avec diplôme de certificat là au dia to anya pour certificat lycée technique professionnel to ka fara ke de lanka comme kele mo ko flat li nyona tu be je fenguna ka centre de formation professionnelle ke ni be boko no akachala fe maintenant minu bora minu beya minu be rore amilia muni ka programme de sida baradi ko parce que maîtrise yaso diplôme yaso et parodi et possible kala je o yitu ko na la ya no ba ka kawi ka tu diplôme ka ke mana bela jeli ke mana be wuliti région de wulide région de kai de wulide dani grand fou chamo beta no de fo nous tara fo be de tamante awre bukan yana sira wati dola anu ta deme akase niveau de anu bu mato be disponible do mais pas ni jeri ko na baraka et so ndo bu beta na chamo me baka ko pura jira ni ta jusqu'à ce qu'on gagne du mais on est pas parce que tu on est pas pour faire tout on est pas beta parce que si il y a au boulia il se pour aussi nasira ka si do ko kesa ko bare alu mate wasala
ate Bafla ko nala ate ka ko nala ate Banko ko nala ate Gaw ko nala yoro kati asusi ka para ko lupa ko do ko te ko ko su ti yalo yo to tare ni yo te ko chabu ali ka fo se kudari meso ka fo se ku so ni do la ni yela asu te sele dan ka bara ko te ni bara ni ka bara e fa ka tan a ti no ka kan sam sikata ya Bafla ko nala information ko la ka ton baile ma kan sika ko ko na nyanga groupe de fo ya bara afu ta fo on ka du ko parce que parce que ka réunion avec alors que ko sana réunion avec anu do pa mais alu re bu fe no to ko so avec ni wa avec anga fondo de finance qui c'est ka ni bi c'est ka ya anga c'est ko na ka do ko mais c'est ko ka ko na ka yi anga c'est kan disi ko da ka na itu ni kuma jadi kau nam suka lihat ni tak orangnya tu nam suka juga kasih moga ma aku dompe kami sisa apa lagi suka betul lah tu ni nah ini pernah apa tu tapi ini nina zaman kahir nak apa sih aku ni kira apa mana ni tu ya sisi na awak zaman ni barang ni mereka lakukan pun sebab nyumu mereka para que fana karaje jamanani resisi fuang na fu yo ngati sisi ne pa be nu kan nu ya ka ku tui ko fu bekan karaje amba franta nu ko tu amina kan ko do ni ti ka wa na te ni ti ka me nama lagi franta ko so ni do ko fu do ko ko nyame itu juga ini mau be nanti kita apa kata do te tanaga asosiasi ko kita mule ini be populita mudi ini pun ada fragile mule kalau dia kita tahu kalau ada kita pun esika para boleh tencaman kita ini do to jo na itu diferente chama que o público aqui nasira wasi do langa da grossa musika teman muli kepo nampak rumah di bawah rumah desisi jadi beda ya kau sudah ketemu jadi kita nampak ini ada asyik jama nana katorbe kira nana katorbe nana katorbe ni sudah sampai ada nana opofiano opa generasi chamba paslabe ya chamba kompanyi bekera donc mba fa albi ni ala ko ngati musafa ndeka au namzi ko ke no sore no yiwa no yitai ala ka ke kan no ya ka ke ma ke da kiri bi yoro ko tamna ala ko ba ala ka shini ke na ala ka ni ga du ke ji ala ka na ala ka na ka ba de la ji ala ka ko apa na da ma ba au de ala ka ni kan ta no yo ke ka pense que ko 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 ka se ka teman da wuri Então, porque isso é isso tudo. Eu fui de Taipui, nem mami da pena. Até hoje, até agora, eu não consigo chegar. É que sonhar bem ali, é uma folha bem. Sonhar bem ali, uma coisa popular, uma chicola ali, é uma coisa ali. Coisa que na gente na que pessoa तो जमाना हमारा ही जमाना था तो ना तो जमाना कैसे करते हैं वो पूरी बंगाल वाली आइए जिसका बोले तो कुछ काटो आनी तो वो काटो है वो ये तो ये अंसारा क्या मस्ती करती है तो यहाँ में हमें ना चिंता है जगह पर यहाँ तो ना बेचेगा तो Dona kele dona se ina na kasi ni ate la ko dura be mai si to kan se dilige ka to ke mana ko na u be na kana wasala kana ku gani kasi kan kwate to ku be si to ku ni ko do
kan ka bɔ an bɛɛ de nun kan ka bɔ an bɛɛ de nun an ko bɛɛ de donnen don ɲɔgɔn na an ka ko kɛ k'i to ye an ka wari ko don ni mɔgɔ min ye kɔ filɛ fili yɛrɛ donc an ka maa b'a dɔn y'a bi a sini kɛnɛyara ko n y'a ko dan bɛɛ lajɛlen na bɔli kuma la yan kɛto dɔw la taa la. Voilà, an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɛ ɛsɛbɛri sa teliba a ko ne sa waati a korona pour ma ɲini ka se siya la tiɲɛ ko ka da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko président Modibo a ye ba don diinɛ la diinɛmɔgɔ don diinɛma don a bɔra diinɛ du kɔnɔ a n'a ka délégation natɔ a n'a ka dɛmɛtɔn o se kɛra kuranɛ 4 ye u ye kuranɛ 4 ta ka na ni a ye ka na n'a ye ka alimami ma k'a ta k'a di alimami ma k'a ka bila misiri kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bonya b'a la ka diinɛ cɛsirilen bɛɛ lajɛlen bonya b'a la walasa kuma sisan walasa ko ni an bɔra yan an kan ka taa sango fɛ yɔrɔ min na an namu ni an bɔra sa an b'a kunda dugutigi baraka n'o ye ala ka hinɛ o la a bɛ taa dɔw don na ye o de ala sago aw bonya b'a la mun bɛ kɛnɛ kun cɛ a bɛ ko ka sɛbɛn la mahamadu voilà merci. DJ o yɔrɔ bila an ye sisan ka taa dugutigi fɛ DJ. Now we are in a barika. The man of the body. Now, not to open again. Now, what comes up material? Now, Bebo, now, Nimbali Baker. Tam. Now, as a body buffalo base checking. Now, on your can atese ka fa unyana de namu ba ka amuna fanga sigi che ko jongo ala fanga ba ula ante to ya namu abam la susulu ni fembe de namu katro au namu au de damani ni onte namu beti se ka dum tonkele na be nim be ko Modibo namu tonk mena kemebo mena ko kuntiri de to ko benkoro namu namu akele tese namu u keme bena jala na kan kan tan kirim bulunya fan katar na wola ba sama fo ya fo bon inaita inaita me kadi to jango ikase bafula betro nu fana ka fo ambeta bafula be la kada kata da mina kaima jango akase bafula betro akoro te ka be kata sira kele fe na no mo mi kanu dai ni no ka buru no yo ai ma fo ka ngene ngondo na lu ko di pede mina ya lu kopi na ai ti audio na ko ula ka Lasona. Dɔw bɛ yen nɔ. Namu. Ayiwa ni
Namu. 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 Wajibi. Namu. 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 Sidibe. Namu. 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 Wajibi. Namu. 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 Wallahi. Sidibe. Namu. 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 Ni ala sonna. Namu. Ayi. Namu. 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 Wajibi. Namu. Namu. Wajibi. Namu. Namu. Ami ami ami. Ami ami ami. Ami ami ami. Ami ami ami. Allah kad bau mene. Sidibe. Sidimanyana. Sidibe. Ami ami ami. Écoutez, pour pouvoir davantage cerner les préoccupations des populations du secteur, il faut périodiquement être sur le terrain et choisir des moments aussi qui font la différence. Parce qu'en période de siège, en période de l'événement, c'est pas la même chose. L'état des routes, c'est pas la même chose. Les préoccupations, champêtres, etc., c'est pas la même chose. Donc venir en ce moment-là, voir effectivement quelles sont les contraintes de déplacement, les contraintes d'enclavement dans les différentes zones, et discuter, échanger avec eux pendant ces périodes-là. Je crois que c'est une exigence tout homme qui voudrait ajuster la politique, partir des préoccupations, échanger sur les solutions à ces préoccupations avec les principalités. Nous avons entamé cette démarche-là, c'est habituel à nous, vous le savez très bien. Il faut être en contact dans des rendez-vous citoyens pour pouvoir échanger, parler et se faire comprendre et prendre en considération également les désirata. Mais nous avons constaté autour de cette visite, les populations ont fait plusieurs demandes d'ordre d'infrastructure routière, d'eau potable, les problèmes d'éducation. Qu'est-ce que vous répondez à ces doléances? Écoutez, il y a deux niveaux de réponse.
premier niveau de réponse qui est conseil du Tchad, les conseils qu'on peut donner pour pallier des contraintes du moment. Mais il est certain que la plupart de ces questions sont hors structurelles. Et il est heureux que dans les discussions qu'on a eues, vous vous souvenez qu'en 2011, 2012, nous avons parcouru tout le pays. Nous avons continué également en 2017 entre les deux pour pouvoir discuter avec les gens. Parce que notre programme est venu de là. Quand on dit Mali Horizon 2030, à l'époque, c'était effectivement la perspective de ces transformations structurelles-là en matière infrastructurelle, en matière éducative, en matière sanitaire. Surtout avoir l'idée que ce n'est pas la peine qu'on parle d'éducation, donc école, qu'on parle de santé de l'autre côté, qu'on parle de culture de l'autre côté en termes d'identité. Tout ça, il faut parler plutôt de la question des ressources humaines. Ce sont les ressources humaines de qualité qui font la différence. Et donc ça veut dire quoi? Ça veut dire l'éducation. Vraiment, pas seulement l'école. Ça veut dire que l'école, la formation jusqu'au niveau le plus élevé, au niveau professionnel et technique aussi. Mais ça veut dire aussi la santé, dans ses différentes dimensions. Et ça veut dire aussi l'implication dans ce qui concerne la culture de qui nous sommes, de quoi nous voulons être. Donc c'est tout là, c'est ça qu'il faut parler de ressources humaines. Nous regroupons tout ça sous la dimension des ressources humaines. La capacité, la qualité des ressources humaines, c'est ce qui fait la différence. Les Maliens, vous le voyez bien, pour que vous les mettiez, il suffit de créer certaines conditions qui font le reste. Ici ailleurs, vous avez vu quelles ingéniosités les uns et les autres mettent en œuvre pour essayer de faire face aux difficultés qu'on rencontre. Donc ça veut dire, en discutant en parlant, en mettant les moyens de la nation qui sont leurs moyens à eux, de façon judicieuse à leur disposition, ils feront des choses excellentes. Des choses même auxquelles nous n'aurions jamais dû penser. On a vu des cas. Donc le sens aussi de venir, c'est ça aussi. Discuter, avoir le contact physique. Et leur dire, non, vous les avez entendus, être là vis-à-vis pour pouvoir discuter, c'est autre chose. Et nous aussi, c'est important pour nous. Ce contact-là est important, cette sensation est importante, parce qu'elle va nous donner leur confiance. Nous aurons tout le temps ce sentiment-là qui est là. Vous êtes en mission, vous êtes en mission, vous êtes en mission de gens qui vous ont fait confiance, à qui vous devez rendre compte, mais d'autres choses à l'esprit que ça. Et même ces gens-là peuvent ne pas vous comprendre à un moment donné, mais si vous ont fait confiance, ils peuvent vous suivre et qu'on peut aller amener le pays là où nous souhaitons. En parlant des questions de confiance, nous avons constaté dans les discussions, beaucoup ont sollicité votre candidat, que vous êtes déjà dans cette lancée, de vous projeter pour les élections de 2024. Écoutez, je l'ai dit aux jeunes et aux femmes, depuis des années, ils m'ont demandé d'être candidat, pour ceux qui s'en souviennent. Et que j'ai demandé que les autres font leur primaire dans leur parti ou entre les partis. Moi j'ai dit non, mes primaires, c'est le terrain. C'est aller partout, à l'intérieur du Mali, parler avec les gens, discuter avec les gens, pour voir s'ils pensent que nous pouvons avec eux, parce que c'est toujours avec eux de faire quelque chose. Quand on en fait ce tour, c'est la confiance qu'il y a, qu'on a dit, si on est candidat, c'est pour le Mali donné, c'est pour faire quelque chose pour le pays. Tant que cela ne sera pas, que ce soit par moi ou par d'autres, ou par nous ou par l'autre, tant que cela ne sera pas, nous serons toujours présents aux différents pays, avec nos compagnons, avec nos sympathisants, ce que nous voulons faire de mieux, ce qu'on peut faire de mieux. Ce pays peut changer, ce pays on peut le transformer. Nous ne pouvons pas le passé, vous les avez entendus, on a pu transformer des choses, on a pu faire des choses dans ce pays-là auxquelles les gens ne s'attendent pas. Il y a une capacité. Cette capacité, il faut la reconnaître. Il faut la mettre en œuvre. Par la grâce de Dieu, si mes compagnons le souhaitent, nous serons sur le niveau. Parce qu'il y a quelque chose à faire pour notre pays. Et nous pensons que le courant qui nous porte peut apporter ce changement. Merci. Ambamaranga, président, un ramassé, ni que les sabatagama ya l'année pour étudier. L'année est mis, il m'a dit que je suis ni jamana denw ma kuma I tɛ jamana dɔn n'i sigi I bɛ rapport kalan I bɛ missionnaire lamɛn I bɛ nin lamɛn I bɛ karisa lamɛn nka n'i y'a ye n'i ye mɔgɔ kuma na o ye min f'i ye o tɛ bɔ I kɔnɔ dɛ I bɛ ka faamuyali bɛ sɔrɔ nin bɛ yen nin bɛ yen nin dɛgɛ bɛ yen o ba tila k'a f'i ye fana o miiriya ye min ye o gɛlɛya la a bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo di hali n'u m'a miiriya n'a solution t'u bolo
u ka kuma sen fɛ i bɛ fɛn sɔrɔ a kɔnɔna la min bɛ e yɛrɛ bila solution sira an ye min ye aw yɛrɛ y'a ye ji bɛ waranka ka sɔrɔ kɔfɛ jiko bɛ na n'i ye o agricole jiko bɛ na i bɛ taa se yɔrɔ dɔw la lɛ ni fɛɛrɛw bɛ yen o ma labɛn ka sɔrɔ n'a labɛnna a bɛ se ka fɛn caman lafa alimentation falen a bɛ musow ka sɔrɔ ta falen a bɛ village ka sɔrɔ ta falen a bɛ jamana ka sɔrɔ ta falen donc n ye nin bɛɛ ye ka kuma